ayiwa o tɛ baasi ye ɲagare hakɛ to dɛ sigilan ta k'i sigi i yɛrɛ i cɛ bɔra k'a bɛ taa senaja la awɔ nka yann'a ka na n b'a fɛ an ka bɛn ko dɔ la awɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o teli ka ko bɛ yɔrɔ min na bi n b'a fɛ i ka fara ɲa an ka teli kurun ka don an dɔgɔda fɛ walasa a bɛ se ka den in ta furu la n'a ma den ta furu la a bɛ kɛ maloya ye dɛ a bɛ kɛ maloya cɛjuguba de ye n'a fɔra k'a fɔ ko ne duguba kɔnɔ maloya tɛ o man jugu ye min y'i faso kɔnɔ maloya o de ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye n'i faso kɔnɔ mɔgɔw tigɛr'i la o ko jugu da ye dɛ ne dun b'a dɔn kelen bɛ sɔn mɔgɔ mɔgɔ bolo bi o ye e ye ɲagalen sabali n b'i deli furu yɛrɛ kama dɔrɔn i ka tugu ɲɔgɔn i ka teli nɛgɛ ne bɛ e kɔ bɔ e kɔ ne bisimila ne ma bɔ e kɔ an tɛ bɛn kuma dɔrɔn de la n y'a mɛn n b'a lajɛ ka kuma fɛ n yɛrɛ tun bɛ k'ale yɛrɛ de dun kan taa nɔfɛ yanni bɔrɔmata na taa nɔfɛ n y'a faamu n kɔni b'a ɲɛfɔ an ɲɛna mɛ n tɛ se ka jago sa ka don ko dɔ fana la dɛ kɔkɛ ni y'a fɔ i tinta ka sa a bɛ su mɔgɔ kɔni bɛ sinsin o bɛ sinsin ko in kan i tinta kan dɔrɔn ne ye tinta kan dɔrɔn e de bɛ warimuso ni fɛnw d'a ma n'i y'a ye a sera ka kariya ka nin bɛɛ kɛ den filɛ nin n'i y'a ye ale ye den sama ka don so kɔnɔ ko dɔ ko b'a kɔnɔ fɛn a ye fɛn dɔ den la o n'i y'a ye cɛ yɛrɛ m'a fɔ ale ɲɛna ko ale ye den la don so kɔnɔ wa n bɛ taa ɲini ne y'a sɔrɔ ni kuma f'a ɲɛna n bɛ taa ɲini nin ko ba daminɛ tora ni teli kɔni ma sɔn ni teli ma sɔn a bɛ kɛ maloya cɛjugu ye dɛ ne bɛ malo fadenw ye walahi nka ni ala sɔnna ma ni ɲagalen kɔni y'a jɔ a jɔyɔrɔ la n'ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ ɲa labɛn na i bɛna bɔ de yan. Ok, n kan ka taa ci la. N teri so fɛ. N'i wele baasi tɛ. Ala ka n'a ye baasi. I cɛlakaw karamɔgɔ a ye wari ci ma ko n k'a d'i ma k'i k'a fara i bolo la k'i k'a kɛ k'i ka minɛnmisɛnnin dɔw san 50,000 a bɛ n ka kɔnti la n'i taara i b'a bɔ i kan k'a don da minnu fɛ i b'a don da fɛ a b'aw jija i y'a mɛn kɔɲɔ tɔ man jan tuguni donc aw bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an bɛ se ka kɔɲɔ ninnu ma kɛ cogo min na ka ban a da kana bɔ aw la cogo si la i y'a mɛn. N y'a mɛn ne y'a bila cogo min ne b'i kɔ. A bɛ nin minɛ a bɛ nin kɛ passe i ce fa n'i sera fɛn ma yɔrɔ dɔ la dɔrɔn i bɛ wari bɔ n kun y'a mɛn. problème foyi t'a la ala ka caman bila a nɔ la. n denmuso ça va ko bɛ cogo di ko Batoma aw bɛ yen i ba dun i fa dun baasi t'a la aw bɛ sun kan. nin tɛ sun ye quoi i ye fuga bandi sun. ko ka ɲi i ka position an bɛna taga papa an bɛ sira ɲini hali ta. ala ka segin n'a ɲuman ye Amina. a b'a hakili to aw yɛrɛ la. an lamɛn. Oui. Uncle. Mun de kɛra? O sera ni digi tan tɔ. U sera k'i digi den jumɛn? E fɛ ka taa min? Yɛrɛ cini fɛn da bɛ ka bɔ sisan cɛn tɛ ya? I t'a hakili sigi ka ko ninnu fɛ, sogo bɛ fɔlɔ wa? E na mun de la? N na dumuni de d'a ma.
Bon i jɔ n b'a wele ka na e b'a dɔn an bɛ mun na so kɔnɔ ni bɛ girin ka Ne mugu t'o la o y'a bɔ ni sugu ye fin dɔrɔn Quelle est là? Ça va? Ça va. Calme-toi. Quand faut aider? Tu es maintenant là? Wala mena. Ne tulo mi gi wala téléphone ti gadu. Ni ma fina mo téléphone te bula. Ki top chat atare. Oh ni mo tare ya. E pisi wo yo kono. Ya, mo la. Bo she. Non c'est ça. She. Ko si yoro ko de ba mpe yan we. Ko ni to ta ki si wo ma. Aha. Don ne ben. Nan jumane lo. Ya sari. Oh, ne ga war ko ni fini ko bi. O ko be chogodi. Ne bga nyi ni na manya na ba folo le shugu. Jumane? Afam sa shugu wala mer bga gela ni bulusani. Abuga on pini cliff la nere kifene kanga boko ko do kala masa. Che Madina. Che. Tonu ko Jumane. Ala ɲɔgɔn lafiya tɛ mais e b'a dɔn cɛ ni fa ye ne gɛn ka bɔ an fɛ yen ni tagara aw fɛ yen e ba fana ye ne gɛn e ko ne ma k'i bɛna fini di ne ma complet fila dɔrɔn de bɛ ne bolo yan ne tɛ se ka taa so. Ne b'a dɔn sa ne b'o bɛɛ dɔn a ɲɛɲini tile fila na dɔrɔn n bɛna bɛɛ dafalen d'i ma. n'o don i ba ye mun kɛ na a ma diya i n'a ye. Ɔ mun na sa. mais ni cɛkɔrɔbatɔ bɛ se ka taa aw fɛ yen cogo di e ba bɛ ala minɛ ka ne gɛn ka bɔ aw fɛ yen. Sugu e fana k'a faamuya sa. non ni ne tun ma miiri walayi bilayi k'a fɔ i ba don ne tun t'a direct ala k'an faga. Ne ba fana direct ne sugu. tɛ mɔgɔkɔrɔba ka manamana ko la dɛ. ni ba direct o tun tɛ ne sɔrɔ ci la o ale bɛ se ka ne gɛn cogo di o tuma na dugu tanya de bɛ ne la. A faamuya sa i talen kɔfɛ a nimisara wala a yɛrɛ tun bɛ k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. e de b'o dɔn sinon ne t'o dɔn. Ala mo e fana k'a faamuya sa. non ok. Ne yɛrɛ bɛna taa so yɛrɛ. ka taa min. So kɛ. o tuma na e nakun kɛra mun ye. Ne bɛna dumuni d'e ma. ka na dumuni di ne ma i ma na ni wari ye i ma wari ko kuma fɔ ne ye ni yuri ye. Sugu a faamuya sa kɔrɔ ne tɛ wari d'e ma. ayi ne tɛ se k'a faamuya sa ne y'a f'i ɲɛna n ko fini tɛ ne bolo yan foyi tɛ ne bolo yan ne ni tapisa fila de bɛ yan. Sugu lamɛn bɛ k'an pini sisan ne tɛ ka foyi sɔrɔ a la. bon ale i ka taa wari dɔ ɲini ka di ne ma sinon walayi. I pense tɛ wulada in na kɛ wulada in na n bɛna dɔ ka di. problème t'a la. mais i nana ne na to bɛna ni fini dɔ ye fana ka san ka di ma. ja i kunu fana i y'o de fɔ k'i bɛ na ni fɛn dɔ ye. n bɛna ne ye sa bi i kɛ pewu bi kɔnɔ a tɛ tɛmɛ a kan bi kɔni n bɛna ne a b'a ye sini. Tini yɛrɛ bɛ fɔ. Ajo. Wari n'o tɛ. Cɛ o tuma e kun jɔlen dɔ k'an ka kuma lamɛn. Cɛ i ka denni nana mun na. ne m'a fɔ e ɲɛna k'an ka na fini ni wari dɔ di yan a filɛ ka na ni kini de n ka cɛ ko yaasa. nin bolo kuma de b'an na ne y'a f'i ye n denni tɛ ko kunna walayi. nin bɛ k'a yɛrɛ kɛ bɛrɛ kisɛ ne ye ka sɔrɔ jama t'a ka kisɛ la a bɛɛ ni ala cɛ. a jo b'i la o mamuko de kɔlɔkɔlɔ ye nin ye walayi bilayi. ne t'i dɛmɛ nin ko ninnu na tuguni. i b'a dɔn n bɛɛ la fɛn min jɔrɔ bɛ ne la lamɛn. bon lamɛn ninnu ka fila man gɛlɛn o cɛ olu fana ka dimi wagati min ko de wa. non est ce que ne t'a essayé ka taa bɔ so wa. n ka cɛ ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ne ye sa ne tɛ ka ko in faamu hali sini o. ka jumɛn tiɲɛ fɛ yen. ne tɛ ka ko in faamu hali sini. ko jumɛn. n ka cɛ ne y'a f'i ye o ko in ɲɛfɔ ne ye ka ɲa yɛrɛ yɛrɛ e ta tɛ fɛn ye yan. top shata donc e dalen tɛ ne fana la. bon ne t'a dɔn nin bɛ nin sɔrɔ yɔrɔ min na de quoi. mais top shata tɛ biyan bila ɲɔgɔn kan. mais e kɔni b'a dɔn denni ye zele de nalen don sutulu don. n terikɛ mɔgɔ min y'o ye a bɛ taa lemuruba feere ni fɛnw na o a bila i kunna e ɲɔgɔnna baden bɛ yen e ma deli ka dɔ ka baarakɛla ka pa k'o la. a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔnna dɔ fana ye kɔnɔ da la ne yɛrɛ t'a dɔn hali n'a sɔrɔ e yɛrɛ ma deli ka n sais pas cɛ in filɛ e jogo ma ye parce que i bɛ to ka taa fɔ ne kɔ ne y'a f'i ɲɛna k'i kana to ka fɔ ne kɔ bilayi an kan ka ko ɲɛɲini. a ɲɛɲini kɛ e b'a mun kɔnɔ ne nalen ne fɛ ɲɛɲini t'i kɔnɔ o ne tun b'a ɲɛɲini ka sɔrɔ a ma se ne fɛ yen. i jɔ ta top shata n ka lamɛn de don. lamɛn a fa ɲɛna ko tɛ a y'a mɛn e ka to. wala jamu fɛnmuso nɔrɔ ma wala jamu e de furula balimaya furu la ne ko magalangolo tɛ to balima furu la n'i ye den wolo ta ka don balima furu a bɛ balimaya tiɲɛ i m'i nɔrɔlen
ni ye ko daminɛ bali daminɛ yɛrɛ tɛ dogo ni ye ko n'i ka danbetigiya nɔrɔ de n'o de fɔ n'i dalen bɛ den na n'i dan tɛ n'i y'a ta ka di balimamuso ma balimamuso den ma wala a bɛ kɛ malo wɔlɔkɛ ka bɔ wɔlɔkɛ na ka taa gino la ka bɔ wɔlɔkɛ na ka taa gino la o ye dɔgɔnɔ ko dan ye o dɔgɔnɔmuso faama baso ani cɛso faso ani cɛso sabula i ba ye dɔgɔnɔ ye i fa ye dɔgɔnɔ ye i cɛ tila ka kɛ dɔgɔnɔ ye e bɛ mun wɛrɛ kɔ tuguni kangeletigi ka bɔ kangeletigi la a tila ka kɛ kangeletigi ye baasi t'i la baasi foyi tɛ na i yɛrɛ dun alhamdulilayi mɛ kɔni baasi foyi tɛ na a kɛra faama yɛrɛ o kɛra jeliba n diyara n ye dɛ n diyara n yɛrɛ Ala ka diya ala ye ten n'an ka woro sɔngɔ d'i ma tabarikala i b'o don woro la ni bɛ kɔrɔlen caman nɔ na i ye nin y'i fa la i ye nin y'i ba la n'est-ce pas alhamdulilayi ne ko i fa bɛ yen a bɛ kɔnɔna na a bɛ yen awɔ an bɔra k'a to an bɛ taa sugu la ka na awɔ ala ka taa ni ka segin nɔgɔya Amina. ala ka taa ni ka segin nɔgɔya Amina. i wɔlɔkɛ mu Nse. i gindo Nse. Tani. Regula. Ere kɔrɔdɔsi. Ne ko e m'i terikɛ ye wa? Ayi nɔni ma kelen. N'a fɔra kimini kɔrɔ fila o de bɛ tugu ɲɔgɔn ko cucucu la k'e t'o yɔrɔ dɔn. Ne tɛ ka se ka da nin kuma in na dɛ. Non ma se yan. Sabali sa a fɔ n ɲɛna k'a jɔrɔlen don ko min na ko o ko k'o tɛ k'a ta tɛ den ye. Ah bon. A ta tɛ den ye. N'a bɛ yen nɔ a f'a ɲɛna sabali. D'accord n kɔnɔ bɛna sa. Maman, on était. J'en ai en fait. Ka fɔ nin quartier in na bɛɛ tɛ bɛɛ ka so yɔrɔ la. Ɲininkalikɛla bɛ fili. N'i y'a ye ne fana sera yan nɔ baasi tɛ n nana yɛrɛ ka taa so. Ko ka taa so wa? Ka taa so. O tuma na e fɛ bɔ a ka ne kun ci dɛ. O fana se e fɛ to i fa yɛrɛ fana de ne ci ma. K'e ka mun kɛ? Kelen ne ko n bɛna kuma in yɛrɛ kuntagala ɲɛf'i ɲɛna a ka jan kojugu. Kuma ma s'u ɲɛna k'i ka taa so. An ka sigi ka kuma ka bɛn ka fɔ kɛ ko in na. Maman, ne y'a f'i ye ne ma kɔnɔ da la. Ne ma kɔnɔ da den na bilayi. Ko in ɲɛ sɔrɔla sa ko u binna a kan ye. Dɔ de binna a kan k'a to lemuruba feere la. K'u ka bin a kan wa? A ko filɛ nin ye dɛ u binna a kan de dɛ walayi ka tɔgɔ d'an kun. O jɔn? Ne t'a tigi dɔn o. Muso dɔ nana bila muso in ye kuma ɲɛfɔ nana ale fana tilara don ko la ka tila ko fana ɲɛfɔ. Muso in kɔni ko k'a bɛna ko in sɛgɛsɛgɛ fo k'a tɛgɛ d'a kisɛ. Mun na nana m'o kuma fɔ depuis o kɛ kuma la? A ja de tigɛlen kun de sa o. I b'a sɔrɔ a siranna an ka na kuma fɔ a ma kuma man kan tɛ k'a fɔ walima i fa kana n'a kɛ. An t'a fa yɛrɛ. Fɛn mun nana ye kalabanci ye. Ala sa kana o ko Ayi a fɔ mun na? Ne ma se Nana ma. A fɔra ko ne sera Nana ma. Mun na Nana m'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ne ma s'a ma. Mun na a m'o fɔ? Nana y'o fɔ koyi. I fa de m'a kuma lamɛn n'o tɛ Nana y'o fɔ kuma dɔ la dɛ. O tɛ se ka kɛ sa. Nana y'a fɔ ko Walayi ayi Nana ye ko kalabanci ye. Ala sa kelen nana to yen sa ne nana k'i deli ka taa so Ala kama an ka bɛn nin ko in yɛrɛ la. N'a sɔrɔ fana k'i deli i k'a lajɛ ka ɲuman fɔ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in tiɲɛ dɔn n'a ka ban deli yɛrɛ de don. Maman, e fɛnɛ sa mun bɛ mun furuko bila e kun na Ala kama sa an bɛ ko dɔ la an ma tulo la i bɛ na ni mun furuko kuma ye. Taa so n bɛ tila ka taa ni so taga ko don n bɛ tila ka taa. Kelen ka taa so dɛ i tɛ k'a fɔ i bɛ tila ka taa est ce que tagali ko b'i N kɔnɔ. bɛ taa wula fɛ n bɛ taga. Wula fɛ kuma jumɛn? N bɛ taga wula fɛ maman wulafɛla bɔra wulafɛla la. I ka taa dɛ n'i ma taa walayi n yɛrɛ bɛ n'i sama ka taa n'i fo so. Hali n'i donna fo mɛnɛmɛnɛniko la n'i ɲini mɛnɛmɛnɛnko in kɔnɔ. I ye mɛn wa? N y'a mɛn. Ayiwa. Tamshala, k'an tɛ dumuni kɛ. salamu alaikum
وعليكم السلام ولا جامو دلوا نجا تيجي باش تلا الحمد لله لله ولا جامو يدونني نيو اسلامي انو ماما دينا كوني دونا كيف فما باش تلا الحمد لله اي ردو باش تلا باش فوتنا سمو غدو الحمد لله سيغرامي دلوا كل باش تي باش فوي تبارك الله ولا تا اي ردو الحمد لله باش تي امبا او ادلوا نفسي واسي لو خدي الحمد لله باش تي على كنا باش باش دودي نيجيا نانا هيرا سيرك على بو كده boyan sira kan ani karama sira kan sabula ala ye fɛn mun da ka barika don a la n'o ye furu ye i n'a fɔ an bɛ mun na kɔrɔlen ko n bɔra i balimamuso de fɛ a ye n ci ma ko n kana dongolo k'i bolo nafolo ye a m'a da fɔ ɲɛna a kɔni y'a di ma kana ko musaka damadamani mun bɛ yen n'o ye misiko n'a a fɛn donc ko kana nin d'i ma la sera sago Dilwa Dilwa do ibe sira war ñafu ko la mo ram ko fi mo na fulo may boy mo ka fur na fulo fene jili bulu ñama la ti ora la de Dilwa mala ngulo challa me sisa do ñu nga to mala ngono ka bla aho aketo ko ide do na ka aketo ko ide Dilwa oh kuma jarane ay baram ke bara jarane ko balma ya bisisi ngati le sikatula ni ne balma muso yin kene ama balima wa ma do ara fen ke tabi ke gatula la nere ti se ka fu jilba ne ti se ka fu ka sa dana akadine ne wole gamu e jilba e ka ta fu li kai place la kai min ke ta jarani ate na ma fen ka wari kala ko nga fu li wai kala ka chama bla no amina rabbi kala ka na ka chama fen ira na amina ya rabbi ne ka horo ge de ne bo lo bi ne ka dogona ke fama balimaya de fɛn bɛɛ ni maa mun n'i ma se ka balimaya dilan i ka diɲɛ tiɲɛ ne ka lahara tiɲɛna ne ko ne ka t'i balimamuso f'i ye ne bɛ t'o fo kɛ o la kɛ n b'o kɛ tabarika o de tun ye nakun ye n bɛ sira ɲini ala k'an to jɔ amina rabi o la jamu n bɛ sira ɲini sira b'i bolo alhamdulilayi ala k'an to an b'a kɛ ten koyi anba ala jeliba merci ni mane re de me calculi na re ni to ni mna daki am nyere sanere ne i me ne wonga nganjonga mange parce que ni tara sugula sira ne ta soro jama bari bi bo ere akil ne mu sa fini wena wonu me fika bazin complet bi ça va nyoma ça lini vaccin complet mo wa nyoma ni produit ka nyami cha ola be war bo bire ko yam so ko ti ay fo ke ngasa bidu ada no ne ga wolo fo kayni ere be ne ga kupunni anyana madu tayri kula anti finisan ko nyana bo folo mais ne ba don fini met anta kata finisan yaro de la sisa nambara finisan yaro la sisa na amta dobla ateli la nyana ngase su ame direct kata ateli la shengi la bana e finir to lemna model lim soaji ma do ga model lim e ba woni model go ntene dabal bana o tele joro yare ame talon duma ire nyina na talon go gore ani kolin amu ku be nyana problem tala parce que fenyu manu be souvent manja me kuma do ke ni pari ne chenya gore ska na se ka boere me mina ni ga ko janye valeur ma ko ndoro ni tadi tadi mo go be sen chera ba do ko na tra skula ko na i Maria tanti va chouette ça va fama doni kam la tanto tanti akira fama shogodu shogubi o tele shogo te nyon tuara kala i maram shogu bari ne shogo bam soredo ko ri bashi chouette na shogu abi maram be ka fakali shogo te nyon ko kala ma wala ba ni dabal wala ne won fama na shogu maturu comme le shogo ya fone kali furula kay musodo nyina yore kamane fama na shogo nouvellement alla ere fene yake ne chesoro nala sona ma bientôt ni ka mariage koko che soro e ka mariage bla ayara kuma ka tasukure la sa o mina san na tanti maram donc elle shogo nyon bla tanto tanti shogo kone makuye msodama shogo tumene sengel sigida kona kumene toro ne kumi kasi shogo ne be fembe ge shogo no fe shogo e fembe daneka ni shogo deliga mfa delia ka fembe ke shogo ni la malu asigida la ko parce que kawe musonyi ni ngadama
ne kɔni b'aw sɔnna ka ne janfa tantɔ an ma muso ɲini ka d'an ma sa fari nana ni muso ye ko yɛrɛ ma se ka ɲɛnabɔ marala yɛrɛ ni sogo e mara ni sogo ka ko kun ka ɲɔgɔn sogo yɛrɛ ye ne lasigi ka fɔ ne ɲɛna k'ale tɛ ne terimuso fɛ ko k'ale ka mɔgɔw ye muso ɲini ka d'ale ma ko maramu yɛrɛ de ka ko ma d'ale ye sogo de k'e lasigi ka fɔ k'ale tɛ mara sogo de ye ne lasigi ka fɔ ne ɲɛna ko maramu ka ko ma bɔ ale bolo ne yɛrɛ tun bɛ k'a dogo maramu na mais a ma ɲɛ quoi maramu bɛ k'a sama sama sogo nɔfɛ donc sisan nɔ maramu ye cɛ sɔrɔ an yɛrɛ bɛ ka t'o minɛn dɔw de san ɲɛna sisan maramu ma ni ɲɛ dɛ tanti ne tɛ o sogo kun b'i fɛ koyi tanti ne tɛ ne sɛgɛn ne denkɛ nɔfɛ ne ye fɛn bɛɛ k'i denkɛ nɔfɛ ka ne halaki ka ne ta den bɛɛ tiɲɛ alhamdulillah n ye cɛ min sɔrɔ sisan o de hinɛlen don ne la ka ne ta ka ne bɛrɛbɛrɛ ka ne sankɔrɔta sisan n'i kun ye ne y'i denkɛ nɔfɛ i b'a fɔ ko sida de bɛ ne la tanti ne sɛgɛn ne denkɛ nɔfɛ n ye ɲani sugu bɛɛ sɔrɔ a nɔfɛ mais alhamdulillah sisan nɔ n bɛ ala tanu kana ko ko tanto sa tanti ne furula déjà ne ka mariage yɛrɛ sera an bɛ ka t'o minɛ san de la ne bɛ sira ɲini komi n kana n'aw bila ka retard la i bɛ an ka foli fɔ awɔ ko n bɛ famille fo n bɛ tonton fo awɔ u b'a mɛn ala ka sini ɲuman amina yarabi aw ka mu n'amɛn i mara sogo ni maramu ka ko kɛ ɲɔgɔn bolo a sogo fana tɛ sa sogo fari ko don k'a nana lemuru san lemuru feere la n'a ye lemuru san a kunna i ni cɛ ni kunna ko wele non ne tɛ mɔgɔ dɔ ye ne ka appartement de e tɛ mɔgɔ dɔ ye non o ye cɛ jɔn ne tɛ mɔgɔ si cɛ finmɛ ne nana lemuru aw fila de tun y'an nɔ ne nana lemuru san aw ye lemuru san ne bolo non o tɛ ne kalabanciya kan dabila e tɛ nin non ne t'a dɔn a bɛ ka cɛ min fɔ ye an ka appartement de ne ni terimuso de don an muso ɲɔgɔn dɔrɔn de bɛ kɛ yan nɔ cɛ tɛ k'anw na yan aw bɛ feerekɛla wele o kana feere kɛ aw ma ne ba e yɛrɛ muso tɔ cɛ bɛ se ka nin violer cogo di e yɛrɛ ɲɛna han e muso tɔ ka ɲi i yɛrɛ k'i yɛrɛ bila minɛn kɔnɔ dɔrɔn ka lajɛ ne ba n'a kɛra e balima la i dɔgɔnin a bɛ diya i ye ne tɛ ne ba a filila kalabanciya kan dabila i ni cɛ min kun don a yɔrɔ fɔ sinon n bɛ taa n'i ye dɛ non ne tɛ cɛ dɔn anw muso de bɛ to ka kɛ yan ne ni n terimuso de tɔgɔ na yan cɛ foyi tɛ na nin so in kɔnɔ yan yan yɛrɛ de don ne nana yan yɛrɛ a fili n'i ma kalabanciya kan dabila ne ba n b'i minɛ ka taa nin yɔrɔ min k'a kuma ɲɛf'i ɲɛna ne ba sabali sa aw delila ka muso ye ka muso ɲɔgɔn viole yan ne tɛ cɛ dɔn ne ma deli ka sigi n ka cɛ dɔn ne ni n terimuso de bɛ kɛ yan nɔ ala nana baga ne ma ne t'a dɔn a k'an bɛ cɛ min ma ne t'a dɔn non ne ma cɛ in yɔrɔ fɔ ne bɛ taa ni e ye ne ba ala nana baga ne ma kuma de an ka cɛ bolo ne bɛ se ka taa i bɛ ka kuma de non ne tɛ foyi kalama appartement la a filɛ nin ye a filɛ nin ye ne ba a filɛ nin ye a filɛ Bonjour mon commissaire. Bonjour, ça va? Il peut t'appeler, il faut qu'on va nous dire. Allez les faire tantôt. Pour la table, il y a un peu de temps. Habla. Habla. Il doit écrire. Puis vous voyez des hommes qui font Et c'est ici. Ah, c'est ici. Non, ici. Ici. Oui, mon commissaire. Tu m'as dit ce que là. Tu n'as rien. D'accord, excellent. E de ye karamɔgɔ k'i wele karamɔgɔ k'i wele i sera kun minɛ la dɔn i b'a dɔn tigi
komi ko kibaba kun jumɛn se comme ça vous la galon la la ma foyi kɛ u b'a galon la yan u ka galon la la ye denni yɛrɛ de wulila ka na ne nɔfɛ comme ça k'ale bɛ ne fɛ ko fana ale ɲɔgɔn fɛ i ko k'u bɛ ka galon la yan u ka galon da ne la comme ça karamɔgɔ dun i b'a kalama k'a fɔ k'i ye waleya min kɛ nin ye k'i ye waleya juguba kɛ et puis écoute kana kuma ka kojugu kɛ o ye kelen ye ka tila k'i cɛ ka bɔ kojugu la ale fɛ o ɲangata i b'o dɔn comme ça ne tɛ k'an cɛ bingani i bɛ bingani ɲangata dɔn wa karamɔgɔ Gilo an b'i déféré i bɛ san 2 kɛ fɔlɔ yanni ta ka bɔ i ka ko la o ye kelen ye i ye ko kɛ k'i cɛ ka bɔ a la ka bingani kɛ ka tila k'i cɛ k'i ye ko nkalon da i la n bɛ ka min f'i ye e ko e ta ye ne san 7 ye bon ne y'a kɛ an ka san 7 bɔ a la bon i y'a kɛ an ka 7 bɔ a la an ka yɛrɛ fila karamɔgɔ Gilo i ko k'i binna denni kan o la tɛ sanfɛla i jɔra a la k'a fɔ k'i binna denni kan wa i binna a kan siɲɛ joli siɲɛ kelen ko siɲɛ joli walahi comme ça siɲɛ kelen comme ça n'a den ɲɛna ko ne bɛ maramara ko de la cɛmala n'i ma tiɲɛ fɔ ni nkalon den kelen bɔli da bilen ne t'i sigi k'i ɲininka bilen n b'i tɛmɛ ka taa n'i ye i bila ka siɲɛ joli comme ça siɲɛ kelen n'a lemuru feere la a kɛra o siɲɛ kelen dɔrɔn la ne sera a ma i ko ko siɲɛ kelen siɲɛ kelen pewu o kelen ye siɲɛ muso y'i ci bila ma sisan ko kamalen min ye baara cɛjugu in kɛ tan min binna kan ko faamaw y'a minɛ alhamdulilayi k'a bɛ faamaw bolo k'an ka fɛɛrɛ kɛ ko ka taa sisan o tɛ bila dabi da bilen an ka taa a bɛ fan jumɛn a bɛ polisiso la i t'i ka nɛgɛso in ta ayi nɛgɛso in to yen an b'a kɛ ka ban sira nana tɛ yan bonya kabiri kelen faamaw ye ci bila an ma sisan k'an ka taa kamalenin min bin i kan k'u y'a minɛ an bɛ taa maa tɛ da kɔrɔ yan dɛ i ka to da kɔrɔ i y'a mɛn n'a ma ɲɛ n'u ko k'u ka ci bila i yɛrɛ ma an bɛ ci bila i ma n b'i wele n bɛ nin nɔfɛ an bɛ taa i y'a mɛn wa to da kɔrɔ yan dɛ i bɛ bulonda sɔgɔ i y'a mɛn a sɔgɔ an ka taa an bɛ taa. kun kelen de ye e bila ka bin den kan kun kelen jumɛn y'i bila ne b'a dabɔ a kama a nana kɛ bingannikɛla de y'o ye a t'a dabɔ a kama awɔ n'a sera fanga la a b'a fɔ k'a m'a dabɔ a kama binganni ye waleya min n'i b'a laɲini k'a dabɔ a kama wa i b'a dɔn fɛnɛ k'a man ɲi i b'a kɛ mɔgɔ min na i b'o tɔɔrɔ wa hali i yɛrɛ b'a dɔn a kɛtɔ la k'i bɛ ka a tigi tɔmɔ wa tɔmɔlikɛla kan ka ɲɛ ɲɛ ne t'a kɛ cogo min karamɔgɔ Gilo n bɛ kelen de f'i ɲɛna diɲɛlatigɛ la i kan ka kow bɛɛ kɛ fo binganni jango ka bin muso kan fɛn do waleya min n'a ci ka jugu kosɛbɛ
wa wale mseke sababu yefele ibi sikaso pasabala sa yaso ala mate ambe kele ambe da makaka mashima na dangari I hawa de nyona hakili tasira fe ani fargolo tasira ni ma ni ke bana kalamo gini iye chedi wa kana so to sida ka buzu iye tense bien kene ibise ka baraka ibise ka feso ibise ki sabona musoso ka so ma bi mo yenga ba fo comme yara ko fene ki dinaka iko ko shekele amigati fola anatanda nduka na amu fene nyinga ku ga version da nu ga version ko kana tan sirani ani jamuni ninga ga daika ko ko daika shada oui mon commissaire viens ibeni ne katala ada nyama nyama no na ka telephone na ka fel ni ba pe wala okay ba la ko ya le no na okay mo ya fa ya ka fel no ben viens ben viens là et biche parce que il est bien mon to ya a ko ni segana yere ba do ko non ko simba cha ne segana ko ju wole ko so ma segata awo on be kata chila commissariat la ni claro la meta ina wati ma ko so ma na yere ma ubala okay problem tala dan no le kadi ni mete me sa ma di ma shenge na so bata d'accord awo kando Belum mau bicara. Wei du pari no so ma ne betam. Jai si bebe makiaji de la. Ni go le ni. Ah, na ka makiaji ko. No to ma ki ka to an sina da me. Ko tam jan do. Meta du go chi. Idu pari no. Ka sheni yire de ade. Ila I wash de no ya ta mu sha ka I ra ju shu. Ya ina. No mo tru do na. Na ala ka inka sameta. Ala tu bota o motro mi yire cha ke su to ave boire no. O motro mi cha na bi mi me ka to kasuma. Lego tia. Awo. Na ala yere ka. Ala nim na ma ga shi ke sa. Tama ya tini ma client ni mo sa nyera to ma ki ta kana sa. Ika ko metani. Mala ma sa to ko ke kana sa. Okay. Ole ire se giri re ndu ngare lo tamo. Ah, mare. La ala kote. Ma le ro re mo. Afe. Okay, problem ta. Santa bania. Io ci vedo non so. Ci parlare. Dica na mia che viene a finassa. Ite da makiaji ko ife da ta da si. Le bona de. Ta baranda ke bonu. Kana na fembe tu. Utsega ni bengene bosa. La gade era bi ron na sai sira fure ka ba. Kana ichike makiaji ke mi doro yi. Gere gabuda da ka tubu ko jate mi na la. Okay, mama. Mimi na si per passare jate mi. Ni suku ko mi fo, ika suru ta. Filigo ko ika suku do na ha. Ya fa be. Meta ka. Afronto la wale te fo. Ai le foto do ka. Kana to aka fenere ibe nga gudo. Mali. Okay. No, ka o ka. Sasa sana kama bicha bisa ili sikani gato hapo sangu wasu
mata. Domin da ya yi. Kamar goro fani na buku shi jaya. Bishi. Ibu sama dua dia. Coba pergi bulan. Fani. Bukan. Nanti kan? Wah, wah aja cukup nak telefon flah. 301, 302, 303, 304. Kita kan dulu no. 306, 307. Ayo mau cross over. Ini sih. Cek betul, kawan. Kamu selalu wajah ni tak jauh. Masuk orang. Selamat dulu ya. Apa nak buat di sini dia? Ini mulai sana. Mulai sana. Kau ni nak apa? Oh, ese kami tu apa tu ni? Sei parlare. Ieri parla tu. No, adando, come Ça te va? Ça va. Mica quasi mi trovo. Ada bela saya. Jangan tak pun lagi. Caro, non riparla sa. Ira parla sa. Alla donne. Adon. Mariage mondial. Est-ce que Poi non sulla ma. Kan sokura ni ale kan ngani betunu le kerja mana? Adon. Kaya makia shinya na jenga makia shinya di. Nyere di makia jumi makia nyere ko. Ada. Nata kuman jema mabaya. Ko sokura nu. Hey, yo chan me tukas dia. Chajo. Shoge. Bus jora be anga dalile yang. Ke folo ngal tige folo. Ni ya che jora di wiye. Oduna ke. Ni hakili bala tapshata ne wuli ka ne ano ko kuma la sigi de kure ne shogo ka kuma de adon sa bota yani très bien ya yɛrɛ de numbe sigi gɛrɛ na kuma ba fu sungulu tigɛ ko kuma bila na ka mɔgɔ tɛ sunɔgɔ yɛrɛ wallahi ko mɔgɔ tɔɲɔlaw de don sigida la nafa foyi de tɛ na hadamaden tɔɲɔ kɔ o de kama n tɛ shogo ka ko la sa ni tos ni mɔgɔ wɛrɛ de est-ce que ni i ɲɛ de bɛ ka can ala ya ka ɲa kɛ maa min yɛrɛ de b'a bɛɛ lajɛ ale de do koyi n ka cɛ dɔw yɛrɛ bɛ min kɛ hali k'i sansi tan tuguni ka taa lajɛ cɛ n ka cɛ i b'a dɔn deliba ninnu deni ka di ne ye mais cɛ a ko ninnu ma nɔgɔn quoi n terikɛ muso bɛ nɛgɛ de muso ye nɛgɛ fɛn de taa sisan i ka taa deliba a ye sɛbɛn i b'a kalama denni bɛ fɛ halisa taa essayer fɛn a terimusonin tos e ka essayer k'o wele bani parce que ni o bɛ yen nɔ ne ma dala n'o de tɛ ka pompe ni ye musomanin fila ye ɲɔgɔn fɛ jɛ la n'i ka ko bɛ ka ɲɛnabɔ o kɔrɔ dɔ in b'a la k'a ka sɔn mais n'i a bɛ ka gɛlɛya dɔrɔn o kɔrɔ ko dɔ in bɛ nafigiya la bilayi n bɛ min f'i ye taaba nin i k'a fɔ k'u ka taa kɛrɛfɛ k'i mago bɛ maa min na surtout a banna e ka taaba nin a bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ k'i b'a fɛ quoi e ka taa sa awɔ i ɲɛ kumu quoi minnu sigi dɔrɔn muso ko kuma u fɛlen tɛ u bɛ kuma caman na kɔrɔ da la Bonsoir. Chogo. Ouais, joli. Ça va? Calme-toi. Coquin. C'est un joli no Karen Kunare. Comme ça, t'as des affaires d'accord, joli mais. Calme-toi. Voilà, lazy. Ça va? Ça va. Joli, maman. Comment est-ce qu'il y a un terrain? Non, mais classe. Un terrain comment donc? Dawli, un terrain chila. On a eu ça. Comme donc maman, tu es non mais ça. Mais il y a Jonah qui est maman. Il a été cadavre. Il a dit à la fin du cinéma. Hein? Maman.
a nafa jumɛn de bɛ se ma ne hakili la kɔni ala bɛ deli ala bɛ sɔn i fɛnɛ mana deli sɔn sa c'est bien ne bila ne b'i wolo i tɛna ka fɛn ta ne i fɛnɛ sa ouais ne ye mun k'i la i fɛ o de sara ne la mais tout ce que je t'ai fait ni qui m'a envoyé à regretter déjà ne hakili la e ka kan ka o kuma ninnu lamɛn ou bien cɛ kana na sɔn ka kɛ mɔgɔ la sa ayi sa ne ma tila sa ne bɛ dɔ fɔ i fɛnɛ bɛ dɔ de fɔ ne k'i lamɛn de o i tilala kuma la dɛ kuma m'a ta k'a bila de i tilala ne ma tila dɔ fɔ e bɛ ka deli ko kuma ni sɔnni ko kuma e bɛ ka fɔ ne ɲɛna mamu ni e tɛ ne b'a fɔ jɔn ɲɛna ne ko i ma miiri don min na ne y'i deli cɛncɛnni sanfɛ k'an susuli ye k'a la ni kira woli ye k'an faɲinba deli ye o don ɲina no wa olu to yen sa olu kɛ ji bɔnnen ne y'a f'i ɲɛna n ko jo t'a la ne m'o fɛ yan ne taara o yɛrɛ ka misa i bɛ ka dun ne taara don retour tɛ ne la bilen ka segin e ma bila fo ni diɲɛ yɛlɛmara kunjugu kan sinon segin cogo e fɛ yen i t'o kuma bila ne bɛ se ka to n ka dawula kɔnɔna na ka tila ka segin ka na dusukasi relation na ne lamɛn n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna i b'a dɔn i ka furu tiɲɛna cɛ min b'i fɛ i bɛ cɛ min fɛ bonya b'o furu kɔnɔ sutura b'o kɔnɔ wa diya sugu bɛɛ b'o kɔnɔ mais ka furu tiɲɛna i ni cɛ min tɛ ɲɔgɔn dɔn fo k'a furu a ma ten balima furu k'a fɔ ko nafolo b'a kɔ a bɛ se k'a jɔ n'i ka ko ye a bɛɛ nana cɛ après i bɛ tila k'o regretter voilà donc i ka di ne b'i ka hɛrɛ fɛ c'est pourquoi j'aimerais qu'on reste toujours ensemble o de kama ne bɛ ka na yafa deli fɛ sinon e yɛrɛ b'a dɔn muso ko tɛ ne la je sais déjà k'i cɛ ko t'i la donc an ka segin ɲɔgɔn ma an ka mɔgɔ kɛ ji bɔlen n'i deli kana na sɔn ka furu k'i cousin ma s'il te plaît. Joli bolo pour que je n'aille d'abord. Une femme ah, avant de le dire, war me bagno. War me bagno bare bia. Ako ere, no war da no ko ni bara. E kana wa diga, mo war di shiro ko be jira ko. Ay bon, andas ate ale ti bla ngena la mena ala da kuma ko. Itira de ngani. C'est bon. Mais pour la fille là, il y a pas de Téléa. Eh, il vient pas faire son Téléa. Il va pouvoir essayer. Il va leur prendre complaisant. N'est-ce que tu veux? Boulot. On va donner un même dynamique. Non, ma carte, on a quelque chose à faire dynamique. C'est bon. On dit où? Donne-les. Quand c'est cadré. C'est bon. Ok. Padrão, c'est quoi ça? Nous sommes en train de faire ça. Nimne, ici. Ebele sekutwa. Fiu, nesse sekutwa, nesse lá, mina bolo. Ai. Voilà. Musole ngati futa. Kipa ngasa. Atene donko. Akonoma. Nyakonoma. Olha nesse ano. A corona valeu. Esta coisa da mãe do dinheiro. On va s'entendre nous là. Petit. Tu as comme toi. Comment vous donnez la ne bɛ tɛmɛ kare min fɛ ni ne y'o kare fɛ duŋɛ don o don kɛ ne bɛ sanfɛ wa ne bɛ duguma ne t'a dɔn
Shugone te se kan to classico la gata amfili ka ko la tugunu jamais. E dawla ere bana ere. Depuis ne blad shugo dawla fitinim kumela ke o ere be bina kabila. E ti jojula. Nyati ere la. Nene segine madrone tati na dugugule insanfe. Wachenge. Ibe se kan na mea. Aisa ne ku la sa kanana nu fosa. Chen bene yani. Chen ko fala mari be ka dole la sisa. Shugo bile ne te penser l'air. Ambora mille kile gono pio shugo. Ala kama. Ni ka ko bi ko. Ni a sɔrɔ ne tun bɛ se ka i ka ko bɔ ne kunna ne lamɛn sa ne tun bɛ se ka bɔ n kunna a bɛɛ n'ala cɛ ne tun b'a bɔ n kunna. Fara ka bɔ n na dɔrɔn an ka fara ɲɔgɔn na kuma tɛ min kɔfɛ o ye fara ka bɔ. Internet n'an t'an ka ci la. Ale biro wan. I jɔ fɔlɔ. A bɛ entretien dɔ la. I sigi yan. Ok. Ne bɛ fɛ ka bɔ ɲɛgɛn na. Ɲɛgɛn tɛ fan ye. Ɲɛgɛn. Ɲɛgɛn filɛ yan. N bɛ se ka saki bila yan. Awɔ. Togodi nya kumni ndone nini shukuri ke ni bi egri nyere manya wula la ni folo ta nyogoni kala folo ta nyogona entereni akodu la bana togodi ko nya wula la me ebe mal sante mo interni ba kala mal sa shugo kan do bene du Mariam ko dongo do kuma mene batuma faka ebo refoniana Shoko kadi alisi san ne te fe ka yira la de kumba fe mais ibini yira ga jugu sago ne bulure ibna bo here la ga taka shugo fe tugu ni segina shugo matukuna bi pied do ila taka ila dire n'est-ce pas ko rebala eme eno wana muso daula mato beta yira ci ni dondon bali bol ba fe ma sika tali doni amata ne tereni anga taka ban parce que ibna ne faka ni suka sesano ne taro mna ke go to Ali somo. Ante. Ise. Ebe. Asomo. Ba. Se. Ko baji tila. Laste. Ya en polisi soye. Otman je bore bola. Awa tete nani na. Le ba sabali sa. Usi kuma se kuma kan ko ma. Ya ne do. Ama baba. Ipma chuko do ga to ga mo ko ko ya. Ni yere da sa. Ai ni te. Na dan bari ga ni da. Akai. Madamu, ama ka muso dɔ de ɲini a ma se yan dɛ. Muso dɔ ye. Madamu Wologɛmu. A bɛ baara kɛ yan nɔ wa? Faama la mɔgɔ dɔ kɔni. Ne fa, mɔgɔ hakɛ min bɛ don yan tile kɔnɔ e b'o da dɔn wa? An bɛ se ka o bɛɛ ɲini k'o dɔn. Ayi komi a kun k'an ma k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. A y'aw sigi. Ni kɔni bila cogoya ye. Si man ca. Mɔbili bɛ ni mɔgɔ de b'o fa. Ayi. Ada itu. An sɔgɔma. An sɔgɔma. An somɔgɔw bɛ di. Denbaya dun. Kɔrɔ ma bɛ ka ne kɔnɔ dɛ. An se dɔ bɛɛ filɛ nin ye. Ok, ne ko donna ɲɛgɛn na. Ko commissaire bɛ entretien na ka biro kɔnɔ. An ka sigi dɔɔnin. Nka tun ka di ne ye an ka ɲɔgɔn ye an ka bɛn ko la sani an ka don commissaire fɛ. Muso an bɛnna ko la ka ban ni boko para o y'a masuba bannen n'a ma ɲa k'a fɔ k'an sera polisiso kɔnɔ ka ban an sera ni kun min an b'o de ɲɛfɔ an bɛ bɛn ko jumɛn na tuguni. Ne balimakɛ o tɛ ko ye sisan ko ye kuma dɔ de ye an kana taa ɲɔgɔn sɔsɔ commissaire fɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen ko ni minɛna nin fɛnwale jugu kɛ in na ɲangi min kan ka da e la bɛn t'a la ani ɲangi min ka kan a ka da tigilamɔgɔ kan n'a ye nin ko in mɔsɔn mɔsɔn k'a da ta
finalement a bɛna kɛ an ka bi denmisɛnninw jogo u tɛna da bila cogo o ye tiɲɛ n'an dun ye kabako lamaga nin kan n'u tɔw y'a ye u ɲɛna u ti don a ɲɔgɔnna da fɛ n y'a faamuya ne ka ko man ca nin ko la a ka ne den furu dɔrɔn n'a kɔni jɔra la k'a fɔ ko ale de ye den fa ye a ka ne denmuso furu dɔrɔn ne ka kuma banna. n bɛna min f'i ye i ko to i hakili la bi furu an nana kɛ ni diyagoya ye n'an y'a kɛ ni diyagoya ye k'a sɔrɔ ni ma ɲɔgɔn kanu a furu cogo kari la ka dɛmɛ sɔrɔ dɛ. o tuma a bɛ se ka kɔnɔ da la ni ma ɲɔgɔn kanu cogo di. denmisɛnnin minnu ni diyago ni bingani fasɔn ye bingani nege de ye bingani sababu ye dɔrɔn n'o tɛ k'a fɔ ko den kanu b'a dusukun na o tɛ o. kuma ni yɔrɔ ye tiɲɛ ye dɛ n'a nana wajibiya ka sɔrɔ a t'a fɛ k'a d'a ma ten k'a k'a furu n'a nana furu ne dusu suma ma sɔrɔ donc o de kosɔn n ka bɛn fɔ la sanni an ka bɛn commissaire fɛ n'a tigi dɔnna n'a ma ɲɛ k'a dɔnna k'a minɛ ka na bila wulaya kan n'an n'a ɲɛ ye ɲɔgɔn ye anw yɛrɛ kan ka min fɔ commissaire ye sisan o tɔ kan anw yɛrɛ la. dɔwɛrɛ tɛ dɛ a jɔra la ka ban k'ale don a ye gɛlɛya fɛn bɛɛ ta k'an sɛgɛrɛ ka den sɛgɛrɛ a bɛ jɔ ni den ka musaka bɛɛ ye a kɔrɔbara musaka bɛɛ wa ni ala y'a kɛ ni ɲumanbɔra ɲuman kabini den da b'o si la dɔrɔn a bɛ den ta k'a di a n'a somɔgɔw ma. ne ko ni an yɛrɛ ye kiiri tigɛ an na kun kulusiso la tuguni o ko la ne bolo an nana yan nɔ olu de bɛna taga sira yira an na. nin ye kuma da yira ɲɔgɔn na dɔrɔn de ye. ayi olu fɛ yan nɔ olu bɛ taga siraw yira mais il faut que aw yɛrɛ ka bɛn kelen ma ka sɔrɔ ka se olu ma walasa an ka sama kuma kɔnɔ. n y'a faamuya kɔrɔ ne bɛ kuma to i bolo. fɛn fɛn ka di ne ye an kana kɛ jamana funu ye ko nin o tɛ ne fɛla ko ye. n ka cɛ b'a dɔn ne ye fɛɛrɛ min dɔ sɔrɔ o jumɛn a terimuso ye ko jɔn a tɔgɔ bɔra tɔs an b'a essayer an bɛ mouvement kɛ n'o ye an bɛ to ka taa sortie ni fɛnw na i b'a dɔn maa min y'o ye dɔrɔn a bɛ sa ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a ye ten cɛman kɛli zeri terimuso la ani terimuso bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a dɔn o b'a faga de o b'a choquer yɛrɛ de quoi. Jana cɛ b'a kalama o bɛ idée ɲɛnama ye. voilà. mais est ce que terimuso bɛna sɔn. o to yen sa an ka sortie kelen kɛ nin ye dɔrɔn ka sɛ 100 ta kelen san o dugusajɛ nin yɛrɛ b'an wele a bɛ ni ala cɛ n'o ye cɛ. ok fɔba tɛ yen an ka essayer k'a kɛ ten. non a tɛ kɔn sa fɔba tɛ yen. balamu polisimuso commissaire b'a tila fɔlɔ. a y'a ma tila dɔɔni. i tɛ fɛɛrɛ kɛ k'a fɔ a ye ko an na mɛn wa. I tɛ hakili sigi wa bɛɛ kelen de bɛ yan nɔ. muso i kuma cogo dɔ dɛ. ne fa. kana mun de bɛ yen kana fɔ ko fini bɛ yen kala k'i bɛ wali cɛkɔrɔba dɔgɔya fa t'e bolo wa. ayi sabali an nana ko min na. a b'o kɔnɔ ko teni ye marabaliya de ye mɔgɔ maralen de bɛ don teni na. tiɲɛ don. ne fa i ni mɔgɔ min ka kuma i b'o tigi dɔn. e ye jɔn ye. ne b'a mi de sabali. tiɲɛ de pour qui. sabali ne fa mi de. teni tɛ maa lankolon mara yɔrɔ dɛ. e bɛ se ka faso guloki ta di kɛnɛ cogo la a tɔgɔ kuma jugu fɔ mɔgɔw ma ko teni bɛ e kan na. mun mankan de bɛ yan. an ye ɲininkali mankan ci kɛrɛ fɛ denkɛ ka kɛnɛ wa an ye ɲininkali de kɛ kabini an donna yan ni muso bɛ ka makan juguya fo ka taa se sisan. yɔrɔ ne kuma ne fɛ n'i kana ka mankan ci mɔgɔ la yɔrɔ e tɛ se ka kiliyanw bonya ne tɛ ni bi o kɔrɔ tɛ k'i ka mɔgɔw dɔgɔya mun de ye cɛkɔrɔba ye aw bɛ mun de kɔ ne fɛ. ne ye madame waleya min ye donc ne tun ye commissaire wele ko n ka na bi mais n nana sɔrɔ k'a bɛ entretien. oui commissaire tun bɛ entretien na a yɛrɛ tilala sisan ne mɔgɔ min b'o tigi sara. anw de mago b'a la nka i bɛ kankari da den muso ye dɛ. tɔgɔ tile a ye hakɛ to a hakɛ tile a ka ɲi bɛɛ n'i ka ladamu bɛ bɔ so koyi bɛɛ n'i ka ladamu de bɛ bɔ so. ne mɔgɔ min bɛ yen i b'o tigi la commissaire tilala. diɲɛnatigɛ la ko o ko wagati ko de don i dun dutigiya de bɛ ka segin kuma bɛɛ e fa n'i ba de bɛ kɛlɛ la e nɔfɛ e de bɛ ka du bila kuma bɛɛ ka taa o tɛ laban dɛ seere ta i nalen min filɛ nin du kɔnɔ nin
i fa bonya i ba bonya nka ko t'u ta la musomanin ninnu to yen i ka boliboli in dabila nin filɛ nin cɛ ka ɲi muso la ni cɛ yɛrɛ au contraire nin ma ɲi mɔgɔ si yɛrɛ la sa nin ma ɲi mɔgɔ si la cɛbakɔrɔ n'i bɛ ka se niveau dɔ la i kan k'i miiri kosɛbɛ ni cɛkɔrɔba in tɛ yen bi jɔnni bɛ e de tɛ yen yan musokɔrɔba in jigi bɛ jɔnni kan e de tɛ yan ni e tora nin cogo la tan u bɛ n'o jigi da jɔnni a t'o fana k'a fɔ alihamudulilayi dɔɔni u ka wolo in na kuwa n bɛ min f'i ye. n ka cɛ donc sisan nin kuma bɛɛ kun ye jumɛn ye. nin kuma bɛɛ kun ye min ye i bɛ ko minnu na i k'a dabila. ne bɛ ko jumɛn de la k'a ma ɲi. an tɛna sigi o bɛɛ kan tuguni n'i y'a ye ne ye nin f'i ye ne teri de ye sinon ne tun t'i conseil ten sisan komi i ba yɛrɛ taara i nɔfɛ k'i deli ko banna n'i donna so sisan i bɛ yafa ɲini u bɛɛ fɛ nin ko in ka ban. terikɛ e b'a dɔn nin ko tɛ se ka ban sa k'a fɔ ko ne ye kɔnɔ da den na hali ni ne ba ko ne ka na cɛ ne ma kɔnɔ da mun na ne ma kɔnɔ dɔw la sa an bɛna segin kuma de kan a ka ɲi c'est bon an ka cɛ. e m'a fɔ e tɛ ka ban ala bɛna nin tiɲɛ bange i bolo da i dusu ala bɛ tiɲɛ bange ko o ko ni nkalon don n'a dar'i la ala b'a tiɲɛ bange a mɛnna ka jan na ala b'o kɛ ne b'i bila ne kan ka taa ci dɔ la sanfɛla la n bɛ t'o ɲɛnabɔ kuwa ni min bɔra a la i bɛ n wele kuwa i y'a mɛn wa. voilà k'an bɛn kɔfɛ i bɛ n ka foli fɔ cɛkɔrɔba musokɔrɔba ye. China da lege. On observe. Nana ni cɛ min fo bingan a ye bingan kɛ dɔ bingan na a ka parole nana fɔ u bɛ fɛ ka don. Ok, pourquoi? Ok. Pourquoi? Ne fa fɔ. I bɛ banta kɛnɛma la. To bingan. Awɔ, an sigi. Voilà, madame William, ça va? Bien. Ah, aussi, madame William, ça va? Basti là. Bien. Ah ouais, ok. Nous mettons. Ni ka kuma faamuya sisan den min violera sisan o kun bɛ bolo la mɔdɛ o de don a fa de ye nin kɔrɔkɛ ye c'est comme a y'a bila ka na den ma lamɔ la ok d'accord n y'a faamuya sisan i tɔgɔ ne tɔgɔ ko Umaru Jara Mamadu Jara ok Mamadu Jara ale dun nin dɛ tɔgɔ ko Burama Jara ok d'accord Mamadou Jara i ko den kun b'i bolo la mais nin waleya y'a sɔrɔ cogo min i bɛ dɔɔnin dɔn a la wallahi ne tɛ ko dɔɔnin na ala de ye muso dɔ di ne ma muso jugu wallahi n y'a fɔ a ye cogo bɛɛ la n'a kana den bila feere la n t'a fɛ den ka taama ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ne bɔra ko n tɛ n ka baara kɛ ne ka segin na ne ma sɔn k'o baara kɛ ni ne bɔra jaa bɛ feere la den kun o ti kɛ o t'o ɲa n'i y'a faamuya sisan nɔ waleya ye den sɔrɔ k'a to feere sira de kan a bɛ yala ka feere de kɛ ok d'accord mais kɔrɔlen aw b'a bila ka taa feere la a bɛ segin taa ni fɛn kɔnɔ yala so bɛ ko k'a to feere la wa ou bien su tɛ ko walima a bɛ taa sɔgɔmada fɛ de feere la ou bien waati jumɛn ayi ne t'olu si kalama
siɲɛ hali ne bɛna kuma fɔ ne bɛna fɔ o de jateminɛ den bɛ boli ka na so o waati bɛɛ co i tɛ a dɔn k'a bɛ fili yɛrɛ ni ne y'a ɲininka k'a y'a bila ka na fɛn san walima a taara ne san jaabi bɛ fili la. Mamadu Jara n y'o faamuya. Yala waleya in kɛra don min na i sɔmina a la k'a fɔ ko waleya y'a sɔrɔ a nana ɲɛ f'i ye wa walima a kɛra cogo di? A ma fɛn fɔ ne ye dɛ. Polisikɛ, nin kuma ninnu bɛɛ nafa tɛ ninnu bɛɛ la koyi. An nana yan nɔ ni a minɛna ka ban ni ɲagata o ɲagata bɛ ne den kan a bɛɛ ka da cɛnin kan. Ne ko wa a ka ne den furu mɛ kuma ninnu caman ninnu an nakun tɛ kuma caman ye. Burama ne bɛ ɲininka o e de bɛ na anw ka baara fɔ a ye yan wa yan ye polisiso de i tɛ se k'i kɛ diɲɛlatigɛ ko foyi kan i ka ɲɛ sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ma sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲininkali kɛ a kɛra cogo min na a n'a kɛra waati min na a n'a kɛra yɔrɔ min na f'i k'o dɔn anw polisiw tɛ yan foyi kama ni aw tɛ anw tɛ yan ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na polisiso la anw bɛ yan de ka bɛɛ ka sira yir'i la k'a yira maaw la i ye nin kɛ nin ma ɲɛ i ye nin kɛ nin ma ɲɛ i ni nin ɲaŋiri de ka kan. Yala a fɔra ko aw denw ko bin kɛra mɛ bin kɛra ka cogo tigɛ ten kɔrɔ a kɛra ka min ne ye nin ɲininka sisan a b'a fɔ k'a tɛ fɛn dɔn ne ko ko i bɛ cɛ ni jalaki o e bɛ se k'a jalaki yala i ma ɲininkali kɛ ko version original dɔn a kɛra cogo min na donc i bɛ ne to n bɛ n ka baara kɛ. Ne fa i ko k'i tɛ fɛn kalan mun na kosɛbɛ ayi i muso de b'a bila ka taa feere kɛ awɔ d'accord nin ko bɛ cogo min na bamananw ka kuma don furu tɛ di kuntigi yɛrɛ ma o cɛ a ka di n ye den yɛrɛ ka siran ni ala sɔnna ɲininkali bɛ ɲininkali la n ko tɛ n wa o tɛ baasi ye awɔ a bɛ taa a bɛ fɛɛrɛ kɛ den yɛrɛ ka siran ni ala sɔnna min b'a ye an bolo sisan awɔ komi ba de ka nimoro dɔ nimoro tɛ di awɔ nimoro bɛ ba de la nka komi ne ye ba bɛɛ o fɛn si min ye ba i ye ba gɛn a n'aw fɛnɛ kun sera yan ne ko ko sɔn a ko tɔ nɔgɔya parce que aw mago bɛ jɔ a fɛnɛ la mɛ komi ko k'i y'a gɛn ne y'a gɛn ok d'accord mais e ka na nin den in fɔlɔ an b'o fɛnɛ ɲininka cɛnin yɛrɛ bɔra yen n y'o ɲininka n y'o o ka version dɔn n bɛ fɛ k'ale fɛnɛ ta ko kan ka taa ni sira min an bɛ taa n'o ye awɔ wula ka taa awɔ ala y'o ɲɛɲini ka ka ko ɲamu ka da tɛ ko a taa ne fa a ye taa a ka taa den nɔfɛ ka na a kɛra ko tɔw kɛ wɔrɔkɛ i b'a to u taa den yɛrɛ nɔfɛ ka na an b'a ɲininka sabula parce que n ye cɛnin ɲininka ala ko cɛ n y'a ɲininka a jɔra a kan ko tiɲɛ don a binna a kan nka ko siɲɛ kelen don bon siɲɛ kelen don siɲɛ kelen tɛ n t'o dɔn donc fo n ka den fɛnɛ ɲininka a n'a ka cogo min ani kɔlɔlɔ minnu y'a sɔrɔ ani a ko kan ka taa ni sira min ye ni denni kɔnɔta banna dɔɔni parents fɛnɛ bɛ fɛ a ka taa sira min fɛ an bɛ taa n'a ye o sira fɛ. Ne ni petit yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ɲa. Min ye waleya kɛ y a pas de souci y a pas de souci ayi n'a bɛ se ka ɲɔgɔn d'accord est ce que i tɛ taa lajɛ ou bien n ka sergent wele a ka na n'a ye. Ayi n bɛ taga lajɛ. E bɛ taa lajɛ ok d'accord taa fo ne ko sa sergent. oui. Dis-moi commissaire. Ok, il est peut-être venu là. C'est là. Donc, k'an sɔrɔ o la. Awɔ. Maman. Maman. Maman tɛ yan. t'a dɔn an ka mɔgɔ ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sugu ye ne ko a bɛ da sɔgɔ kun ne bɛ nin wele ba diinɛ bɛ kɔnɔna la i tɛ se ka mɔgɔ lamɛn n bɛ seli la i tɛ se ka mɔgɔ lamɛn ɔ mɔgɔ i tɛ se k'a kɛ tan munna a ye da sɔgɔ a ye manamana ko dabila ne bolo da bɛ sɔgɔ su fɛ mɛ ka taa da sɔgɔ tile kan dɛrɛ fɛ o tuma na o kɔrɔ ye mun
e kelen bɛ an ka da yɛlɛlen bɛ to yan depuis mana mɔgɔ tɛ don yan zoman fɛ yan ne bɛ ka siran se k'i jogo de ma ye ka na n'an ka da sɔrɔ i kɔfɛ jogo sɔrɔ ka da ma. Ne b'a dɔn a bɔra olu ba ne ko de ŋ'a taara min n'a ma bɔ ne kun tɛna sɔrɔ yan Boya gɛn. ko k'a gɛn wa k'a gɛn mun na han ni kunɛ sa i k'i ka diplôme minɛ i b'o bila o ka bi tan ni fɛn. Ya. Aku tak bingung kira ni pun. Oh, begini ya. Awak. Jadi macam ni kan, ni sudah bola. Eski aku mulu kaya. Emo roko karami kani kam mana roko kana tu kasula. Ligi suruh jema. Bingung kira ni ana. Suruh beka tu. Ini komporti kan jadi. Ini sih dia kasula. Ni ba? Bisa kan? Itu kan apa? Lafiya. Ya. Aku tak bingung kira ni pun. Oh, begini ya. Awak. Jadi macam ni kan, ni sudah bola. Eski aku mulu kaya. Emo roko karami kani kam mana roko kana tu kasula. Ligi suruh jema. Bingung kira ni ana. Suruh beka tu. Ini komporti kan jadi. Ini sih dia kasula. Ni ba? Bisa kan? Itu kan apa? Lafiya. Kenapa? Imadu ini. Karamɔgɔ de kama ne bɛ nin affaire in na e ko ne ma ko ne ka sabali. Ni ne ye nin kuma in fɔ kuma o kuma karamɔgɔ e bɛ don ne ni hakili cɛ jaja karamɔgɔ de don ne nin na. I da minɛ ka bɔ n da la. Imadu ye ne malo sigira la. Mɔgɔ kusi ni den jamana ye. Karamɔgɔ ye ne faga. Ma u bara ne ma ne ma foyi de u bɛɛ n'a ka ɲɛ. Karamɔgɔ e ye ne ɲɛnama kan tigɛ ka so. Ma olu fɔ sa ma i bɛna lawa na. E bɛ nin kaso kelen kɛ i si kaso i b'a kɛ ji la. Ayiwa i ti sɔn. Ne bɛ ka ko min kɛlɛ kɛ n'a fɔra ko ne den yɛrɛ ka ye o waleya jugu la e ka tila k'i hinɛ bɛ ne na i hinɛ min si kara jarati tɛ ne na i tɛ n dɔn i ba ye la n yɛrɛ t'i dɔn den ye n'i bilala daw da la i bɛ taa i karamɔgɔ jangare ka kuma in ye tiɲɛ de. Polisi ni muso min bɛɛ ma hali lo. Ne bɛ kɛlɛ appartement ko in na walayi n'u y'a sɔrɔ ni kun tɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ ni ne kun bɛ ci fo k'e da joli la a bɛ e kuma fɔ e dun bɛ ne dɔn i bɛ tugu la dɛ e filila ne ma ne m'a fɔ i ɲɛna ko den ɲinɛ tɛ ne na mɔgɔ wɛrɛ ma se ka nin waleya jugu in kɛ fɔ ne den ka ne yɛrɛ to ko kɛlɛ la pourquoi e m'a fɔ ne ye depuis a daminɛ mais i bɛ dɔ kɛ yan dɛ n b'o f'i ɲɛna e bɛ dɔ kɛ yan punition fɛn o fɛn kan ka kɛ a b'a fɔ commissaire a b'a kɛ e kan e sa e bɛ mɔgɔ ladi e bɛ kɛ ka mɔgɔ ladi sani ka kungo kɔnɔ yiri tigɛli da i b'a daminɛ si la fɔlɔ u kana n'i bɔrɛ o k'i da ka kan tigɛ ne ka sira donna n'o la
mɔgɔ la kolo jɔlen filɛ nin ko bɛ k'e bɔ ɛ nin affaire in tɛ ma wuli ntɛnɛ ma don ɲɔgɔn kan nɔ i b'i yɛrɛ ye yan nin ne ta tɔ ye i b'i yɛrɛ taa ka don sa wala ntɛnɛ ma de bɛ yan nɔ ne ba kora ba fɛn kɛ e tɛmɛ ka fɛ tɛmɛ kɔnɛ na e ma yɛ tɛmɛ kɔnɛ na tigɛni kɛlɛ chef ma kun b'i fɛ ma kun b'i fɛ tɛmɛ ka taa fɛ karane yɛrɛ ma sa e ma dɔn ko karako bɛ minɛ ka maraka ko kɛ madame Olga iya enggak ya Pak Como se assim? Oui. Ni nasa. Iba kalau aku begini ini dia. Apa minanya? I korosu dewa ma I doando atende ide su. Ndi era bundi. Non si può così. E guarda come che è. No. Osserva che tu. Oppure è buttato ma poco ide di guardare. Ne kuntan dɔn k'a fɔ ne den sera waleya jugu ɲɔgɔn da fɛ mɛ den ye ne miirima kantigɛ kan sugu n'a fɔra ko ne yɛrɛ kelen bɛ ka cɛsiri ka kɛlɛ minnu kɛ ne ka baara bɛnnen bɛ fɛn minnu kɛlɛ ne ko ne den yɛrɛ ka taa y'o waleya cɛ ne na mun kɛ ne na mun fɔ mɛ commissaire n b'a ɲini aw fɛ aw ka sariya bɛ appliquer cogo o cogo a y'a appliquer den kan a y'a bila a kunna yɛrɛ ko ne den tɛ a y'a gérer a ka manière la a b'a kɛ cogo min na. Mais i b'a dɔn ko affaire in ka gɛlɛn cogo. a ye pression k'a kan ne de ordre d'aw. Ko gɛlɛyara sa dɛ. Mais comme a ye ci bila denni yɛrɛ ma an b'a to ale bɛ na fɔlɔ an b'ale fɛnɛ ɲininka an bɛ parents fɛnɛ ɲininka u ka décision ye min ye. A bɛ se ka kɛ laɲini dɔ b'olu la komi cɛ tun bɛ k'a fɔ ko ale den ka furu dɔrɔn tu vois donc n'u nana fɔ sisan nɔ u bɛ fɛ a ka den furu de donc an b'olu fana ka avis ɲini a bɛ se ka kɛ u bɛ dɔ bɔ a ko la dɔɔni mais an tɛ se ka fɛn fɔlɔ fɔ a furu b'a la ok a sinon gɛlɛyara sa mais e fana kuma dɔ sɔrɔ a ka den ka fili ɲɔgɔn na dɛ. Você me pediu na. Ah, mon commissaire. Oui. Tu vas voir la même chose. Ah, pourquoi non? Pourquoi non? Absolument. Ah bon. Donc, alors, ah oui, madame. Et regardez ici, à quel tour on va avec la cigare. Ma fɛ ka ɲininka damadɔ tɛŋo in na yala ko cɛnin karamɔgɔ gindo binnen kan wa? Ko karamɔgɔ gindo? Awɔ a tɔgɔ o tɛ de. Karamɔgɔ wele gamu. Mais donc ale bɛ kalamatiya kɛ sisan a ko ne ma k'a ko a tɔgɔ k'a jamu ko gindo. Ok welekɛ ma karamɔgɔ welekɛ ma ko a binnen kan wa? A binnen kan. A kɛra k'i to mun na yala n'a ye ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo di a ye ɲɔgɔn ye ni ba ma a kɛra cogo di? Ne kun bɛ taa lemuru feere la. Karamɔgɔ ye i lasɔrɔ cogo di k'i to lemuru feere la? U ye ne wele de k'u to sanfɛla la. K'i wele k'i ka na? Ko ne ka na ni lemuru ye k'u kana lemuru san. E fɛnɛ taara? Ok d'accord. I taalen wa a tɔ kɛra cogo di? A ko ko ji min bɛ o tɛmɛ na ne ko ayi u ye ji di ne ma ne ma bɔ foyi kalama tuguni. D'accord. O ye dɔ faralen problème kan. C'est comme si u y'i drogué i ka sunɔgɔ. U ye sɔnku de dabɔ. U ye sɔnku de dabɔ. N y'a faamuya. Yala a yɔrɔ la i banana wa? N y'a faamuya. Nin ko in
ko in ka gɛlɛn dɔɔni mara wolo kɛ i yɛrɛ bɔra ka kɔrɔfɔ mɛn sisan tiɲɛ yɛrɛ la affaire in ka girin dɔɔni mais ne fa komi aw yɛrɛ bɛ yala aw fɛnɛ aw ka hakilina ta ye jumɛn kuma tun bɛ ne fɛ k'a fɔ fara na je t'écoute i b'a fɔ an bɔra ka min fɔ ne fa an y'a kɛ ala kama aw ka yafa m'a ɲini aw fɛ alaw tala kama aw ka yafa ne ye fɛn min y'i ɲɛna bi a ka bon a kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ min kan k'a kɛ min ye denmuso in ka kɛlɛ min kɛra ko in sababu ye ne yɛrɛ woloden ye. La ilaha illallah wala quwwata illa billahi al-azim. Ne woloden. Ne woloden de kɛra nin ko in sababu ye. a denkɛ de don ale yɛrɛ bɛ taa kalan a bɔra kalan na sisan. N bɔra kalan na n taara ye ɲɛna a kunyana n hakili ma nka n y'a ɲini aw fɛ ɲangili fɛn fɛn bɛ yen n'a ka kan ka kala a ɲangili ka da kan n'a kan ka defere de wa a kan ka kaso de kɛ o n'aw ye proposition fɛn o fɛn fɔ an bɛ taa o sira fɛ. Nin tɛ to dɔ ye dɛ a tɛ to yen ni nin tora yen mɔgɔ wɛrɛ b'a ɲɔgɔnna kɛ o de kosɔn ko n'i bɛ yiri tigɛli daminɛ kungo kɔnɔ yiri tigɛli daminɛ i b'a daminɛ si la fɔlɔ. N y'o de fɔ a ɲɛna n den tɛ a ba ti min ye n'a ni kaso de kan ka kɛ a bɛ kaso kɛ n'a ni ɲangili fɛn fɛn de ka kan kaso in kɔnɔ yan a da donc n b'a fɔ ka kɔrɔ ne bɛ yafa ɲini aw fɛ Ala tana kama a ka yafa ne ma dɛ den bɛ mɔgɔ sama ka da ko la. A gɛlɛyara dɛ. Ayi ne bolo k'o da ko. Wolo ti n ka gɛlɛn dɛ. Komi a ko kɛra tan ale yɛrɛ tɔgɔma min kɛ nin ko la. O kama ne bɛ yafa ala fɛ ne yafara nka komisɛri hali ni anw yafara dimi bɛ den ne kan dɛ komisɛri ne bɛ min fɔ ye i k'a fɔ muso ye komi kabini ko in jabɔ fo ka na se bi ma a ye wulikajɔ min kɛ a ko la a ma dugu maa si kelen na nkalon ma ye a y'a kɛ fɔ a yɛrɛ den ye n ko min ka gɛlɛn ne ma sisan komi den in garisɛgɛ la kɔrɔmatigi anw yɛrɛ an ye fɛn caman kɛ dibi la ne yɛrɛ ye wari d'a ma ka taa yɛrɛ lajɛ a ka fɛn caman kɛ nka ne jeli kɔrɔ ne bɛ min fɔ gɛlɛya sa u k'a ɲini u ka den in kɔrɔmatigi u hakili to den n'a kɔrɔbara kan wa don yɛrɛ kɔni tɛ min tɛ jago ne yɛrɛ bolo fɛnɛ a tɛ jago furu la ni den diyara ye alihamudulilayi ni den ma diya ye den ko bɛ a basi min fɔ na ni den ta kɔrɔ ne bɛ den bɔ ka ne bɛ den ka na d'u ma o kɔni ye ne ka laɲini ko muso de ka hɔrɔnya kama ne b'o fɔ a ka hɔrɔnya kama. n y'a faamuya n y'a ka kɔrɔfɔ mɛn. Komisɛri. oui. o ye kuma min fɔ a diyara ne ye a bɛnna n ma nka nin min filɛ ka kɛ ne den na n'a kun kɛra mɔgɔ wɛrɛ loi tun bɛ bɔ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la. Hali n'o y'a sɔrɔ k'i bangebaga de y'a kɛ ani ɲangili min ka kan kan ka d'a kan fanga ye fanga ye. fanga ye fanga ye. fanga tɛ si dɛ wa mɔgɔ si ma fisa ni si ye fanga la. den ni ɲangili min ka kan a y'a da den kan aw kana ne ta in jate minɛ dɛ. ne ta in filɛ ne ka baara de. ok n y'i ka kuma faamuya pardon n y'a ka kɔrɔfɔ mɛn ne fa. Allo. Sogo ne bigi ba kɔnɔ a ka sogo fɛ dɛ. I tɛ la ka na ne k'i fɔ. An cɛ nin den ka wuli ko sɔnsɔn ni den wuli ni k'i ma min na ale ko e bolo ne tɛ ka na. N t'a dɔn e bolo dɛ parce que ne donna ka so in kɔnɔ ka ban e tɛ sɔn bɔli ma n'i kun ma bɔ ne kun bɛ don i kama. Ka taa don fan fɛ yen. Awɔ. O tuma ne fa ye mun kɛlɛ e ɲinɛ n'o kɔ. Cɛlu ne ɲinɛ n'o kɔ koyi. An ka lexe ye kɔmɔ ye dɛ. Lexe y'i minɛ a bɛ baara de kɛ i b'a fɔ. Takere ma ne de hali ni ma taa fan dɔ ni nafa dɔ. A jɔ b'i la o. Kuma kan jumɛn b'i da kɔ. Sogo mɔgɔnin ouais allez-y. I ɲɛnafin bɛ ne na koyi. Bon depuis fɛnɛ bɔra yan fɛ i ye ne bila ko k'i bɛ taa wari di ne ma i ka taa dumuni di
di dɔrɔn ne kun tɛ wele lamɛri de kun kelen k'an pini tile filani na de o de kun bɛ k'a kɛ mun na aw fana ye mun de kɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ pini gansan dɛ k'an ka wari dun barika ka bon kojugu k'ale bɛ wari di an ma k'ale dun t'a fɛn anw na mais ni e fana famana ka wari di min ma o kɔrɔ lamɛri bɛ wari di ma a t'a di walayi a famana k'a di o kana n'o fɔ e m'a fɔ ko lamɛri ko k'a bɛ wari d'aw ma a t'a fɛn aw la ale b'a di mɛ e famana k'a di ne ma e ko ko a famana ka wari o kɔrɔ k'i bɛ k'a dabiri ne de da la n tɛ ka dabiri da la sa sogo i fana ka faamuya sa a y'a di ma bi a wari di ma bi bi y'a dafalen bɛɛ sɔrɔ n bɛna joli la 2000 waa wɔɔrɔ waa fila wa joli o bɛ bɔ a waa wɔɔrɔ cɛ lamɛri de n di ma quoi wala lamɛri de n jaabi tilega in n'a yɛrɛ de tantɔ waw cɛ fantanya dɔ tun bɛ ne la i m'a ye n ka fugulani yɛrɛ kɔrɔ la i bɛ t'i ka fini nu changer sisan n bɛ taa fini kura san san parce que e yɛrɛ kun ko ko n bɛna fini san mɛ n ko ko jɔ n t'i ka choix dɔ kɔsɔbɛ e yɛrɛ ka t'i diɲɛ fini e tɛ ne ka choix dɔn kalabanciya dabila kalabanciya dabila fini minnu filɛ ne la jɔ y'a kan ne y'olu san est ce que olu diyara e ye olu bɛɛ ma bɛn ne la mais i b'a dɔn ni fini n'a da ka gɛlɛn i bɛna wari di ne ma donc n'a da ka nɔgɔn ni yɛrɛ bɛ t'o san parce que n taara san n'a da cayara o bɛ ne bila wari bɔ la ni e yɛrɛ taara san e yɛrɛ b'i ka wari jateminɛ i kan ka mun san waati n bɛ taa so ok i bɛna taa so wa lɛjɛ bɔra n tagara polisiso la wa je sais pas mun ko b'a bolo tuguni bon je sais pas o kɔni u taara yen nɔ ni ma na mɔgɔ si sɔrɔ yen nana de tun bɛ yen nɔ an yɛrɛ ka lamɛri de b'o boli la fɛnɛ polisi taga kuma dɔ fɛnɛ fɔ ne ɲɛna kabini sɔgɔma a bɔra a ye wari di ne ma dɔrɔn ka bɔ ba se ka kɛ u taara karante dilan na komi a fɛn nana i b'a sɔrɔ de don i b'a sɔrɔ sirima oye an ta kɛ ten tɔ ne ko mun na e bɛ na dɔrɔn ka girin ka taa dɛ ne fɛnɛ ma taa joona n'a fɛnɛ nana ka sɔrɔ ne so kɔnɔ bɔnni ninnu de bɛ yen ni ne fɛnɛ tɛ so kɔnɔ o tɛ ɲuman kɛ o mais ni lamɛri tɛ tile o fɛ an tɛ to ka taa journée passer yen nɔ an k'an bila lesi la yen nɔ tuma dɔw la oye an ta kɛ ten sini fo n'aw kɛra an tɛ taa sisan sisan lamɛri na kuma sera dɛ sogo ale bɛ jigin 17h de 17h pile dɔrɔn o dun de don o waati cɛ sinon ɲɛnafin bɛna mɔgɔ wala i yɛrɛ ɲɛnafin bɛ na fo ni y'a kɛ fo ni su in na ni bɛ taa ka ci la o la n bɛ n'i lajɛ ka taa so komi a ka bitigi taga tɛ ban an b'a kɛ ten k'an bɛn mais an tɛ taa dɔrɔn ne bɛ fara ka taa an fɛ i b'i continuer an yɛrɛ bɛ sira kelen na voilà je pense que c'est mieux Délégué, quand vous dites, même avec vos musées, ni a ka bila sugu la kun cɛ duguba kɔnɔna ma ɲi maa man k'i den musoman fila yala ka feere la a kɔlɔlɔ ka kɛ dɛ cɛkɔrɔba i ka kɔrɔ la tigɛ dɛ don o don an b'o problème kelen de kɔnɔ don o don i bɛ taa sɔrɔ o problème de bɛ na cɛ tɛ kɛ so an cɛw dugu bɛ jɛ dɔrɔn an bɛ taa baarayɔrɔ la ani musow de to an kɔ so a bɛ k'an hakili la k'a fɔ k'u jantolen bɛ denmisɛnninw la k'a sɔrɔ u jantolen tɛ denmisɛnninw la i yɛrɛ b'a ye affaire dɔ bɛ ta i ka polisiso kɔnɔ i sigilen i dabali bɛ ban denmisɛnnin fitinin i bɛ taa sɔrɔ olu tɛ drogue ta la u bɛ suɲɛni la i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin fitinin et puis parents bɛ na i bɛ taa sɔrɔ fa b'a fɔ ko k'a tun t'a kalama k'a fɔ k'a den bɛ suɲɛni la ou bien a tun t'a kalama k'a fɔ k'a den bɛ se ka nin kɛ a tɛ se ka bɔ a kalama anw hakili la anw bɛ ka denw kalifa musow de la parce que olu de bɛ so musow fɛnɛ mana y'u sigi so u t'u janto denw na u bɛ denw to u yɛrɛ ma dɔrɔn ka ko kɛ ko min ka d'u ye i bɛ taa sɔrɔ u bɛ den manamana ko la ka den sira ka sira min man ɲi u yɛrɛ t'a corrigé dɛ u b'a fɔ i tɛ nin na ni fa y'i minɛ don min a bɛ juguya yanni e k'a fɔ ko n'a fa y'a minɛ don min e kun bɛ yen i t'i seko kɛ a bon ni kɔlɔlɔ de b'a la mais anw de bɛ kɛ faamuyabaga ye ne ka denmisɛnninw ka éducation na ne ye n se kɛ mais den de tɛ kɛ i b'a fɔ ko adamaden i yɛrɛ sisan ko in bɛ cogo tellement que bi dɔw fɛ u bɛ ko caman de kɛ kɛnɛma ka sɔrɔ parents bɛ so kɔnɔ u t'a dɔn o de ye problème ye nka ne bɛ min fɔ parents ninnu ɲɛna u k'u da u k'u hakili latigɛ n'a ka d'u ye bi nin den n bɛ jɔ a ka charge kɔrɔ fo ka taa fɔ k'a jiginna n'a ka d'u ye bi fana n'a jiginna ko kara k'a furu karamɔgɔ b'a furu ne de ye kumakan di aw ma nka hali bi n bɛ segin ka yafa deli aw fɛ aw bɛ yafa ma
nin ko bɛ cogo min sisan ko nɔgɔyara ka ban komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an bɛ tila ka sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɛ ani ka sariya yɛrɛ kan ka taa ni sira minnu ye an kan ka ko minnu kɛ an b'olu kɛ kɔfɛ ok d'accord n'a kɛra cogo min na a tɛ dogo awɔ awɔ aw bɛ anw n'a ɲini fɛ ala yɛrɛ ka an ka sigida kama nka i ka ala yafa n y'a faamu ala yafa ka haya bila awɔ n y'a fɔ awɔ an ce awɔ ayiwa ala k'i an ce awɔ aw kan b'u fo awɔ ala ka a tɔɔrɔ awɔ awɔ. Bon, ni ne bɛ se ka bɔ b'a kan komi waleya kɛra mɔgɔ minnu na n'olu yɛrɛ ko u yafa o bɛ se ka dɔ bɔ pɛrɛn na kosɛbɛ nka aw minnu b'a kɔnɔ lajɛ halisa donc an bɛ affaire tɔ lajɛ n'a kɛra cogo min j'espère que nin kan ka se ka bɔ b'a la. I b'a dɔn mɔgɔw yafa denmisɛnnin ninnu na ko a ka di ne ye a ka punition yɛrɛ. non an b'a corriger yɛrɛ de. n bɛna barabaga min d'a kan n bɛna ko min d'a kan. nin ko nɔgɔya n bɛna min d'a kan n'a bɔra nin na walahi ala ye maa wɛrɛ ye a b'o lajɛ e k'a to ne ma n b'a corriger ka ɲɛ e k'a to yen. an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka den kun dilan awɔ. n'a ka d'aw ye cogo o cogo aw t'a de don a sara o a bangebaaw den de don. problème foyi t'a la. a y'a jɛ. e k'a n'a kɛra cogo min i bɛ bɔ a kalama an b'a kɛ ten awɔ merci awɔ k'a bɛɛ bɔ awɔ a bonne journée. ne bɔtɔ ye wari kɔnte so kɔnɔ ka na n ka sange bila e de kɔnɔ sange ma taa bila yɔrɔ si la nka ne taara n ye wari di 6000 de wari in wari ko yɛrɛ jɔn ta n'o man di n ye ne kɔni tɛ ka fɛn ta ne b'a dɔn e b'a fɛ tiɲɛ fɔ n ye ne bɛ dɔn ne ma ta sa ko ne de ye wolo ni e ye tiɲɛ fɔ ne ma tiɲɛ ne bɛ e dɔn sa ne ye ɲɛkisɛ kan n'i ye ko kɛ n'i ma kɛ dɔrɔn ne b'a dɔn. mɔgɔ fana tɛ o ɲini sa fɛn b'i kan fɔ n ɲɛna. lagare ni ma diya n ye dɛ. n bɛ tila ka wari ɲini so kɔnɔ. ayi lagare ni ma diya n ye n bɛ ɲinɛ a kɔ cogo di n ko n ye n ka wari kɔnte so kɔnɔ ka na sagi bila. e nana sɔrɔ maquillage da la fo ne ko k'i ka taa moto ta so kɔnɔ i k'i labɛn. i m'a fɔ n ɲɛna n bɛ kalo 2 de kɛ dɔrɔmɛ 1 t'a di ma so kɔnɔ. ne ma wari ta. e wa dɔrɔmɛ 1 t'a di ma n'i ma tiɲɛ fɔ n ɲɛna. mama ko ne ma ta. n'i ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna. mama ne ma wari ta koyi n tila ka tiɲɛ ne fɛ na wala ne ma wari ta. fini tɛ sa ye yan samara tɛ sa ye yan wari tɛ d'i ma hali même essence min bɛ k'i ka mobili kɔnɔ i ka taga ekɔli la a bɛɛ jɔra ko den mɔ i bɛ so kɔnɔma ta i bɛ t'i ka ekɔli la taga la f'i ka tiɲɛ fɔ i bɛ tiɲɛ fɔ n ɲɛna de. mama n tila ka wari ɲini sa. ne ko k'i ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna i y'a ta wa i ma. e wari ta pourquoi i bɛ wari ta ne kun ka sɔrɔ i m'a fɔ ne ɲɛna. dagare mun de bɛ yen ne ma min kɛ aw ye sa. aw bɛ ne faga koyi n'aw ne faga bɛ batigiw ye o. ne de b'aw kɔrɔ yan ne de bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'aw ye n bɛ yɛrɛ faga la aw ye mɛ aw tɛ k'o dɔn ne ye donc n'a ka d'aw ye cogo min a y'a kɛ ten ni ne sara aw bɛ batigiw ye. a de bɛ kɛ falatɔ ni yatimaw ye ne ka foyi ne ye se kɛ o n seginna. dumuni mɔna yan. awɔ dumuni mɔna. taa dumuni siri i ka taa 17e arrondissement na commissaire min bɛ yen i bɛ taga dumuni in d'a ma a bɛ na di. mama i dolo fana na bila. ne tun bɛ affaire min kan ni ne ye n cɛsiri affaire min na. affaire n ko n t'a ko kun bila fo n ka n tɛgɛ d'a kan. denni ka ko wa. awɔ a tiɲɛ dɔn na. i kɔrɔkɛ de ko. mama ko jɔn nin kara. mama sigi y'a faamu ka ɲɛ fɔlɔ kara tɛ koyi. kara in bɛ faga ye dɛ. denni ko kara de don wa. kara b'u bolo ɲɛkisɛ de ye. a bɛ k'u bolo ye k'u yɛrɛ.
o dun a bi ki da pele pele kale no te fo no ke ta ko se ka se mo e ma se ko la bo na le fo be to e ni kara o be ne faga e mo kana fo kala bo ni karata de ni e donna bêtise ɲɔgɔn na e ta bɛ juga ni karata ma fo ka ne sa ne do fo ka dabila ka kun bila punition fɛn o fɛn de bi hali n'a sɔrɔ kara kan ka défi la ma e bɛ se ko den ni man den dɔ b'i bolo den mɔgɔ ka jɛ den kɔ wa den k'i faga mama kana sɔn k'o kɛ sa mo bɛ se ka a labɔ wari b'i bolo fɛn bɛɛ wari ko tɛ koyi hali n'u ko ko kara bɛ san 3 ka sɔrɔ a b'a kɛ mama o bɛɛ min ye den kɔni ka ko ye n bɛ n jɔ n'a ye fo ka taa fɔ k'a jigin ko ne ma ko y'i cɛ n bɛ n jɔ a responsabilité ya kɔrɔ fo ka taa fɔ a jiginna o ye tiɲɛ de ye ni ne kɔnɔ bɔlen ba e ni kara kɔni mama kana fo kana ne tɔgɔ don a la sa ne gɛlɛyara bi dɛ vrai dire den kɛlen don kungo ye n'i y'a sɔrɔ k'i y'a sɔrɔ n'i m'a sɔrɔ k'i m'a sɔrɔ an t'a dɔn a bɛna ko kɛ cogo min ko in kɛra dɔndɔrɔn dɔ ko man di n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ i fa bɛ sa n'i taara ɲɛfɛ i ba bɛ sa n'i tora camancɛ la i yɛrɛ bɛ to a la n'a fɔra e yɛrɛ tun bɛ kɛ e tun tɛ ka sɔrɔ fɛn min na n'o kɛra a bɛɛ tɛ mɔgɔ suguya kelen ya mama kana fɔ ko ne sa i bɛ ne kala mun na don wɛrɛ tɛ so kɔnɔ n'i pɛrɛn n'i ɲɛ tɛgɛ sama i tulo kɔrɔ i bɛ n dɔn yɔrɔ n m'a f'i ɲɛna ko denmisɛnnin ka molobaliya n ko n ti don a la n bɔra e ta dusukasi la ka taa don karata kɔnɔ i bɛ tila k'a fɔ k'i b'i kumakan yɛlɛ ne ta sanfɛ ni mun ko ye mun ka tɛmɛ ka taa dumuni tɛ ka taga ni dumuni ye mɔgɔ lankolon ninnu a taatɔ la i b'a mɛn Aba, sebagai ni baru berbahasa Cina. Alhamdulillah. Commissaire Sissoko bɛ yan. Commissaire Sissoko bon a bougé le don fɔlɔ. Commissaire Sissoko bougé le don fɔlɔ. Ci dɔ bɛ yen nɔ. Awɔ ci dɔ tun bɛ yen. Ok, ni ci bɛ yen i bɛ se ka ci ɲɛfɔ. E ka ɲɛfɔ e ɲɛna a tɛna san. Bon a bɛ na mais i bɛ se ka ci ɲɛfɔ ne ɲɛna komi ne y'a agent. Komi ne kɔrɔkɛ min bɛ Libya karamɔgɔ kɔrɔkɛ min. Karamɔgɔ ko oui karamɔgɔ a bɛ yan nɔ. Jɛnɛyakɛla in tɛ yan. Jɛnɛyakɛla. Continue karamɔgɔ a bɛ yen. Ne nana dumuni de d'a ma. Ni ye ale ka dumuni na. Awɔ ni ale ta de. Wala bɛna dumuni di jɛnɛkɛla a da yɛlɛ i ka bɔ n'i bɛna dumuni di i kan k'a nɛnɛ i b'a nɛnɛ bɔ y'a mɛn. I b'a dɔn k'a kan ka si ka so de kɛ. Ne de b'a nɛnɛ wa e de b'a nɛnɛ. E de kan ka nɛnɛ. I bɛ dɔɔnin de ta dɔɔnin tɛ i k'o dun. I bɛ se k'a ɲɛ d'a kan. Bon heure tɛmɛna dɛ i mana dumuni de di yan. Awɔ. Sini i bɛ na joona quoi y'a mɛn. Sini heure jumɛn. Bon sini i bɛ se ka na environ 14h ou 13h yɔrɔ ninnu. I y'a mɛn komi heure tɛmɛna ka ban quoi. D'accord n'Ala sɔnna ma n b'a d'a ma. I nana jigin ni dɔgɔnin ɲumanba in b'i bolo ni dɔ ye nin k'i dɔgɔnin na a tɛna bɛn i ma sa i t'i miiri i b'i si kɛ kaso la ta dumuni de nin ka ɲi i kɔni tɛna sa. Grand frère. Cɛ yan o ka di. Ok an tɛ don so kɔnɔ. ayi a ka ɲi an ka sigi yan. An ka don so kɔnɔ. ko caman don k'an bɛɛ kɔnɔ. Ok Grand frère o ka di. ne tun nana i fɛ yen basi tɛ. n tun bɛ fɛ an ka mariage ni annulé dɔɔnin fɔlɔ. Ka mariage kɛ cogo di ma faamu. ka mariam ka mariage annulé. Ka annulé. Grand frère m'o faamu dɛ. Ka mariage annulé mariage fɛn bɛɛ ɲɛnabɔlen don ka ban. Misiw sanna tobilikɛlaw ka dumuni dil'u ma ka ban tobilikɛlaw ka fɛn bɛɛ kɛr'u yɛrɛ ma. Ka a fɔra sigidalamɔgɔ bɛɛ ye. Ne ko k'u annulé m'o faamu dɛ. Mun de kɛra? Kara bɛ kaso la dɛ. Ko jumɛn? Kara bɛ kaso la. Kara bɛ kaso la. Ala kana min baga cɛ. Kara ye mun de kɛ? Kara de taara dɔ den bi o ne yɛrɛ bɛ ka e b'a dɔn ne ka baara ye nin affaire in ye ne ye nin affaire in ta n bolo la
ka ni kɛlɛ kɛ fo ka taa s'a dan na wagati min na ne bolo taara da n den de kan k'o de yɛrɛ de bɛ bêtise kɛ. Mɛnɛkɛni fitinin k'u b'an ka kare in kɔnɔ yan nɔ ko jaralakaw ka so i b'a dɔn ne tɛ quartier lamɔgɔ ninnu dɔn kosɛbɛ. Jara fɛ yen. Ko jara fɛ yen. N jara dɔn ne ni jara bɛɛ bɛ seli misiri kelen kɔnɔ n bɛ jara dɔn kojugu jara denmuso k'a ka lamɔden. a bɔra ni min y'o ka dugu la ka na. Awɔ k'a bɔra village la. Layila mun ye kɛra so ma. Bidenw tɛ yan. Ni denmisɛnnin ninnu bɛ mɔgɔ da don kuma la diɲɛ ma tuguni. U b'i sigilen de bolo bɔ i da kɔrɔ. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna min fɔ maloya dan de kɛra ne ta ye sigida la. Nin tɛ nouvelle ɲuman ye dɛ n'a fɔra ko an ye bɛɛ informé fo mɔgɔ dɔw yɛrɛ commencera ka nali daminɛ kɔɲɔ kama k'u bɛna reporter nin cogo in na tan. Finalement an m'a reporter dɛ. Mais an tɛ se ka solution foyi sɔrɔ a la min b'a to o bɛ se k'a bila. Ne yɛrɛ de ko k'a fɛn min s'a dan na ni nin ko in tora tan i bɛ denmisɛnninw ka ko dɔn tila ka taa fɛn wɛrɛ k'an na min ka jugu ne ɲɛ donc n'u y'a ɲɛ gan na ni sen n'a bɔra i tilen sira jɛlen fɛ. Ok ne bɛna siran ɲini fɔlɔ de kun. Ok grand sœur problème t'a la ala ka segin na ɲuman. Ne mun fɔ den ye moi j'ai tout fait pour que madame ne se pas ne ye denmuso kun t'a bɛɛ n'a fɔra ko ko bɛna kɛ ko Fama tanti. E y'a kɛra fama ye. Tu y'an bila dɛ. I yɛrɛ y'an bila i tɛ tuguni. N'Ala sɔnna min na taa bolo kan. Komi mariage fɛnɛ sera an b'o boli la. Awɔ kɛ. I yɛrɛ an bɔtɔ ye préparation dɔw kɛ la. Mais ma fille ni fini min b'i la nin ye nin cɛ man ɲi dɔɔni dɛ. I yɛrɛ ɲɛ t'a la i farikolo bɛɛ bɛ kɛnɛma et puis tatouage in yɛrɛ lajɛ ce n'est pas joli à voir. Ne tanti n jo t'a la. Finalement i bɛna cɛ wɛrɛw ɲɛ don i yɛrɛ la i yɛrɛ b'a dɔn a cɛ man ɲi. Fɛnɛ a ye to aw ka fini don fini min b'aw sutura quoi. N y'a mɛn tanti. Problème t'a la. Awɔ an y'a mɛn problème foyi t'a la. Ne nana b'i kɔrɔkɛ la. Awɔ n nana bɔ a la. A bɛ so kɔnɔ yan. N'i tatɔ yan. Awɔ ne tatɔ yan. Ala ka seli. Amina yɛrɛ. I tɛ nin yɛrɛ passé tanti. Non c'est bon. Ni minɛ sa tanti. Sabali sa ni minɛ sa. N'i deli sa tanti. Ni minɛ sa tanti. Wari b'e kun wa nin bila i kun. Tanti o y'i ka wari tigɛ yira fɛnɛ na. Ayi o tɛ sa o bila i kun. Ok n y'a mɛn. Ala ka seli ma ye. Ko n bɛ n fa fo. Nse. E yɛrɛ ye dɔɔnin bɔ san i bɛ ka kunko maîtriser na an ka kunko daminɛ tuguni mɔgɔ i ka dɔgɔn suit fɔlɔ n bɛ ka to sanga min na sa voilà i ka sanga i b'a essayer ka dɔ fara a kan quoi voilà c'est bien ok ok cɛ c'est bon o ka ɲi bon o nana ni karamɔgɔ tɛmɛ ka tuguni minɛ joona chef yɛrɛ tɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛna dumuni di mɔgɔ kuma ko min ni minɛ ka bɔ il a tiré là. Baru nak, ya bukan ni yang dosu. Nak apa? Kalau mesti yang dunia apa? Ikut me. Ayo. Nak kira tom itu boleh. Umar Fadila. Ma, kalau ini
sɔrɔ ne e yɛrɛ bɔra quoi n'i y'a fila fɔ tuguni i b'a dɔn ma patron na ka tɛgɛ kelen ka bilen daminɛ a daminɛ sogo dimi sogo tɛ k'an ne fɛn o a kan ka sogo dɔ ɲɛnɛ Amina nɛmɛ patron sogo tɛ yɛrɛ jɛra ni mun kɔnɔ ko tɛ ne o sogo de nɔrɔ bila la non patron e ta ka gɛlɛn e ta b'a sɔrɔ dɔrɔn cɛ bɛ bɔ yɔrɔ min cɛ funtɛni bɛ yen dɛ ok Orang nak bawa. Kalau nak pergi nak tunggu rumah Puan. Ajar lagi, nanti enggak bos. Gimana? Sekolah kan? Kalau ni buat pasal balat. I b'a fɔ i ka bɔ dumuni kana gan kɛ gan na dɛ. Gan tɛ k'a la bilen. Mɔgɔ na sogo kelen k'a la. Mariam ni pun saya lah kaya, mungkin feeling kalau tay mau kami kawar dulu feeling suku nak kan kalau. Itu aku ni sama model ni generasi apa? Itu yang feeling lah kata saya. Pasal. Mana gitu lah. Wah, nama mera. Mana lah tu? Bukan soalan dulu. Ai fui ter não, não viu falar. Não era por falar bem que eu fui de falar. Por nada não foi uma ficha como se me fui, não vê? Não, juste um dos humanos lá dentro. O milagre tipo lá dire. Imam nece. Kaya sidang kira apa lagi? Bapak itu sudah. Ana kan ame mana cek. Ni ba nece ba? Kenapa? Ani joy adsiranya rumah. Siapa anak tu mobil kita. Oh ni kan furugo ganzeni fambefe, ana fem bege ka jien bela informe femna. Kone che accident ke toi. Et pourtant mariage doit amener là. Ni ko tisika ke tane toi. Ai da misika furusiri ke. Fe folie beyina tanto ko boma. Ni masaw ya finna cogo min tuti. Mɔgɔ min banalen don a banalen ba bɛ dɔgɔtɔrɔso la e bɛ jɔrɔ o ka bana de la wa e bɛ jɔrɔ i ka furusiri n'u ka mariage de la. Wa e kɔni ma dɔn ne mɛna so. Wa n b'a ɲini fɛ ala kama. A y'a to an ka furusiri kɛ ne ka taa. N'a fɔra kunun yɛrɛ an ye entourement de jeune fille kɛ ka bɛɛ lajɛlen kunnafoniya fɛn min na k'an ka fête kɛ. K'o mariage ma bɔ puwa. A y'a to sa n bɛ taa n cɛ kɛrɛfɛ e ni n ka furusiri kɛ n yɛrɛ bɛ taa ladon. N bɛ min f'i ɲɛna a ma fɔ ko furu tɛna kɛ koyi. Ne y'a f'i ɲɛna de i k'i hakili sigi. An ka jɛ an ka dugawu kɛ Kara ye a ka kɛnɛya. Mɔgɔ min banalenba dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la a tɛ su dɔn a tɛ tile dɔn. O ka mariage bɛ se ka kɛ cogo di? Ne fɛ an bɛ ɲɛ u ma de k'o furakɛ ou aw bɛ fɛ de an ka taa banabagatɔ lawuli ka bɔ bana dilan kan k'a ka mariage kɛ wa? Kuma i terimuso fɛ i terimuso ladi a fɔ a ka mɔgɔkɔrɔba kuma kan na mɛn dɔɔnin. N'a sɔrɔ ale tun banalen don est ce que Kara tun b'ale ka mariage jagoya kɛ wa? A ka to cɛ ka nɔgɔya fɔlɔ ni cɛ nɔgɔyara a m'a fɔ ko mariage tɛna kɛ o. A ko de i ka ban. A man kɛnɛ a bɛ dɔgɔtɔrɔso la a banna a dɔgɔtɔrɔso jumɛn don a y'aw dabɔ o tɔ la. Toi problème ta la nyame. Wa.
Anna ga fruge ga tanda magwa. Mo koro don ni to leso. Wa fruti ma bege sisano. Ani cheti ga fruge siga te ga tidama. Doko, aw bɛ fɛ ka ne kumakan mɛn de wa aw tɛ fɛ ka ne kumakan mɛn? Wa an bɛ fɛ k'i kumakan mɛn mais a bɛ dɔgɔtɔrɔso min na an t'a lajɛ. A man kɛnɛ, a ye accident kɛ, a banaliba don. A tɛ se ka kuma, a tɛ su dɔn, a tɛ tile dɔn, wa a bɛ dɔgɔtɔrɔso la. Aw k'aw ta kɛ duwawu don dɔ ye, a banna. Misiri wele la, ne yɛrɛ bɛ misiri la fɔ. Kuma tɛ ne bolo aw fɛ. Mariam, idali sa, kana kasi sa. Mafuma wasiji alituwa. Orang dia apa? Mungkin ada atau ada apa? Mungkin ada apa? Ada yang dia jawab dulu. Iya, akan nonton cek. Ini aku mau baju hari kita. Dua tu kan. Nak moro, nak bala atau mana? Karena mereka. Sini terus ini nak kerja nama cek. Cek. Alamat dua cek ni, wah ni orang kau dengan nasa. Maram kana kasi sa. Isu te ko am sunto kasi mai ma. Ida disa. Mais imagine toi, na frago shugo bagal begeni no fe ni fembe da shugo ka futezi ke shugo la na frago ni ga mariage na boama. Muni bne ko lo ha e mo te no sa na shugo fe na ga glinta te ko ni ba do sa ko be jele le. E ga ko be nyana wole no. Mais ne bana do na ko goro ko accident na bola fe. Ame ala de dila la no ya doro. Imagine ta do ida disa, ida parle no ko na mi ga maquillage. Ida disa. Avec nos rassembles, on allait de tout cela. Les moments où on a parlé de tout cela. Bamba, na dobi. Bonera mo gobelo. Aha. Ogadi. Anya po ni. Anya po. Kuma mbole fangala. Au ko ka ne jigina ko ta dindi chenu. Kama ne fu. Bo o mutene atlele an ne kila ga mile akila wara yo kofe. O hakilina jumɛn? I n'a fɔ Buama ne ɲini diyaɲɛ sira a bina ne kan ne ni ne nana n'a d'a ma sisan ni ko bɔra o kɔnɔ don min na bɔ a ma nɔgɔn ne kɔni tun bɛ fɛ ni ne jiginna an ka taa den d'a ma I ni ne ka segin ka taga. N'i y'a faamu e bɛ fɛ k'a fɔ ni diyaɲɛ tɛ furu min na o furu sigi bɛ gɛlɛya. Tiɲɛ don an mana i d'a ma diyagoya la e de bɛ taa sigi a kɔnɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ k'a furu la a bɛɛ bɛ kɛ e de la ɔ n'i yɛrɛ hakilina de ye nin ye tiɲɛ b'i bolo I jo don n bɛna kuma ɲɛfɔ n kɔrɔkɛ ye n'a ye min fɔ an b'a bɔ o sira fɛ. N'a mɛ bɔ k'a fɔ ko hakilina ta ma ɲi o tɛ ne bɔ ne yɛrɛ de n sigi ka miiri nin na. Awɔ a faamuyara o den ni masa cɛ den bɛ se ka hakilina fɔ ka sɔrɔ bonya kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni diyagoya ye a ma kɛ jamanenya ye biden caman de bɛ yen n'u bɛ fɛ k'o hakilina fɔ masa ye u b'a kɛ ni jamajabaliya ye ka kɛ I n'a fɔ olu yɛrɛ de y'u bange ka bila diɲɛ kɔnɔna la kuma bɛ fɔ tan de o e y'i ta kɛ a tɔ ye anw ta ye
a faamuyara wuli ka taa Kiri! Ni ko yin disuga yi. Bon mun ngira to. Ni ko ngira tenga te fe. Nga ti be bole fe. Alaje. Ni ko ibe mun ne la sugo yi. John e charbon franga so ne ko fitin doron ne kala. Kiri. Sabali. Idi yere ke mo yina mai. Ere ki yere la jeke. Ibu ni kula ki yere la jeke. Wala kulum. Bon ne tiga te wulia. Ne ba te wuli ngate be chene fe ke ba wuli. O ka so yere ba wulia. Yere ba wuli. Yere ba wuli. Oh, me do so. Hey, na. Iski polo. Iski polo. Ne ko keli. Ne be yininga. Wolo kunye munedi. Bois. Oui, bien comment ya? Ah bon, comme ne ma wolo ke, est-ce que ne be berado o fe na? Oh, ima wolo ke de. Ngi kon bado. I bon no fini tote bulula tunu. O teche. Na fora ka foko bun harmadi. Ni muso fulu. Ka den soro. O den ni kanga ke lafia. Nga no den te lafia ro yini fali bi o be nyedi no fe. Malankulu ko dama. Bon ne ko ni bela o e be fega mun fo sisan. Ne ba fega min fo. Fi ko de do. Wa ka nga yini ko de do fo. O ma sebe asirai. O ti do re de. O nana e. Nana fleni. Nye ni clean nana ma. Nana bina koloro ngono. Akunte bi o koloro kono. Ene balmake ni balmake kumla fiya blanga buna harmadiala ka sabu ke nana ne kun klina nana ma min bora la kume bola wa bo ne be nyini ngaw depuis mata denta ne fne ku yejumen fo c'est-à-dire il va donc aw be fendo de comparer 600 ko ani folo ko te kini folo chendo o ba fa na ma metuga amna muso bi se ga di mo ma hanna mani o ki folo ko yi mais ne hakila ni jengo ni yelamala ana ma de fune be yelama jeno fe ni die yelamala hala ma lunga ngai yelama jeno fo che nga ayre be jakku ayre be nyon kan furu ni nyon jaye furu mun tabika ke afuru baklembe shibala wa abe sirbi kalu kura be sa abe siri ina yani sa ngai yelama o san kunya waso asara ak ngol mani yoni ngol de nyon kanu kata nyon mirila o maketi wa an tay korlen nu fleni e o me furu sale a do foke ha sabalde ngol me mi fina ka gelea ne ba fe ka nyala ko la jali bi ka dima boa ayo koni ni akilo kuma ko ntemena mo wore ga kono da musolaw ne ka fo ne ko ta ko furu ay chana ne tsoke ay ka ke mo ga to dunai ay wallahi fadin to bi ala yi da dumna dobe doka to o jako ay sabalde kuma be na fo do no kuma be na ko be na ke do no fo be ite min kalama ngo fiye boa sabali ni ya fina deni masaya kama ni ne bunya bi yoro de ni ne ku mangi ka den ngumi den di mai ka ta furla so ne ka fota ma so ti ba denga ngunu ma de boa chen rela ni ko ni nga kelen don nai mo nana depuis kono talao ne ma so e ma se ga ne la sigi ga ni kuma nu fo ne na
fo o kɔnɔma tiɲɛ na a kuma ka ca dɛ. Sabali dɛ. Ni kuma foyi tɛ ni ma min f'i n'i ba ye. Yani nana ka bi ni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔnɔ jeni ka janfa don e ba ka janfa tɛ wa. Ne ba kuma feerefɛn da nana kuma a ka taa yala a kuma sɔrɔ wa n'a kuma so kɔnɔ a kuma sɔrɔ wa. O yɔrɔ lajɛ kɛ. Bon e fana bɛ ka ɲina mun kɔ mɔgɔ t'i tugu ka den fana bila ka taa ko walasa dɔ fana ka se o ma ka kojugu k'o la o. Ni kun ye den bila k'a ka feere kɛ. Wagati min na ma fana donna feere la o fana kun y'a sɔrɔ e ka santé kɔnɔ baara nin jɔra wari tɛ ka sɔrɔ maa b'a essayer de k'a b'a débrouiller k'a ka jagomisɛnnin wariw kɛ k'a dɛmɛ wagati kɛra la e yɛrɛ b'a dɔn du nasɔngɔ ko jɔn kun jɔlen don n'a ye maa tɛ e tɛ baara la ni ma m'o kɛ a ko bɛ ɲɛnabɔ wa. Ni ma m'o kɛ a ko tɛ ɲɛnabɔ nka ne ma di ka si kɔngɔ la o. Tiɲɛ mun i ba musaka caman ne tun t'o sɔrɔ o tiɲɛ nka ne bɛ sɔrɔ ni min kɛ ne tun kelen bɛ k'o bɛrɛbɛn dumuni ma o. I hakili to te yen na n bɛ don ɲɛgɛn na ka na sisan. Ne b'a kalama sogo ko in de don cɛ ko in to yen san ka tɛmɛ n'an ka balimaya ye ta mamadu ne yɛrɛ b'a wuli ne t'a sɔrɔ mun b'a la mama kun bɔra voyage la sɛgɛn ne yɛrɛ ala voyage sɛgɛn ka ca ko ka ca a bɛ n'ale bɔra ka voyage la ne telefɔni ne faga da la walasa mɔgɔw ka se a ma nɔgɔn dɛ voyage fɛnɛ sɛgɛn b'a la dɛ komi papa ko n ma ko kɛra man yɛlɛ ko mun bɛna ɲɛ d'a kan parce que k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso la mun bɛ taa ɲɛ d'a kan dɔgɔtɔrɔso la yen n'a sɔrɔ n'a fari ka fisa kara jumɛn kara kelen de ne cɛ kɛ i kɔrɔkɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso la de kara bɛ kaso de la komu kaso walayi bi kaso ne cɛ ni kaso walayi bi o bɛna kara min kɛ kara kelen ka don Fatumata ka dɔ de la sisan a n'a terikɛw e kɔni bɛ jeune ka ko dɔn a ye lemuruba feerela dɔ de ye k'o wele ka yɛlɛ n'o ye so in sanfɛla la ka taa kɔrɔ da o la wa kalama caman kɛ fosi yɛrɛ k'ale ma bi o kan ko lemuruba feerela de dɛmɛ ne kara le baarakɛdenni n'i ye denni ye a yɛrɛ tɛ dɔw ja mɔgɔ ye ne cɛ de ye kɔnɔ da baarakɛla la lemuru feerela diɲɛ banna ne sara kara ni kaso n'a fɔra ko mare kun b'o boliboli la mare kun b'o boliboli yɛrɛ o kɛra ka bɛn ni ale yɛrɛ den bɛɛ o de kama ne ko puwa ma k'a ka dɔgɔtɔrɔso in yɔrɔ fɔ n ɲɛna n bɛ taa bɔ a la puwa bɛ ka ne lamunumunu ka ne lamuja kara bɛ kaso de la hali mare banne kun hali mama banne fɛnɛ kun bɔ a fɔ ne ɲɛna fɛnɛ kun tɛ ka sɔrɔ e bɛ yɔrɔ in dɔn wa ne taara dumuni di a ma siɲɛ kelen fa jumɛn de don 17e arrondissement kara ne faga ne ka koya dati dalen kara ne faga ne tɛ nin ko ɲɛɲini ne tɛ nin minɛ ko n fɔra k'a mɛn Maman. Ayi i jɔ e kun taara min ayi o kun tɛ se k'a kɛ sa e fa ma ne gɛrɛ
walima n'o bɔ kibaruya kalama a kuma de fɔra ne ɲɛna i fa ye cogo a ye gɛɛ fɛnɛ taara n bɛ taa kɛ n bɛ to yan mun na mama cɛ i fɛnɛ i t'a essayer i ka sabali e bɛ bɔ a ka ko ninnu lamɛn ne ma dala ni bɔ a kunkolo tɛ ka wuli sisan kuma bɛɛ mɔgɔ gɛn hali sisan a sigilen tun bɛ yan nɔ k'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka sɔn nana la tuguni kɔnɔ dara nana la ja petini dɔ de ye kɔnɔ da nana la u taara n'o ye gendarmerie la o don e ma bɔ o kalama dɔɔni fɔra n ye a ko la mama segin ka na ni bɔ y'i gɛn a fɔ k'i tɛ taa kelen ka segin ka na yɔrɔ jumɛn ka na yan kɛ ayi ne bɛ yɔrɔ min na o bɛ ne bɔ e bɛ jɔn fɛ yen n bɛ n terimuso dɔ fɛ yen ye ka mɔ ayi n terimuso wɛrɛ o jɔn e t'o dɔn n tɛ fɛ ne filɛ yɔrɔ min na n tɛ fɛ i fa ka yɔrɔ dɔn kuma tɛ e ma ɲa ma don i ka n ka minɛn dɔw ta ka cɛ n ka ayi mama ayi ne tɛ se k'o kɛ ne bɛ ka minɛn ta ka di ma e bɛ t'i terimuso fɛ e bɛ taga ka di tun yan e fa ma don ɲagali da kɛ dɔɔni dɔɔni o tuma na e kun sigilen don k'a lajɛ e bɛ k'aw filɛ kɛ n'o tɛ e bɛ ne ye yan nɔ taa n ka minɛnw ta deli yɛrɛ de ye n'a sɔrɔ ne ka di i b'a fɔ cogoya min na n ka minɛnw ta ka cɛ n ka taa ɔ mɛ i bɛ yɔrɔ fɔ n ye kɛ ne bɛ fɛ ka taa bɔ e la du mama taa minɛnw ta ka na ba ye ka jumɛn ta ka na n ka fini damadɔni ta ka na wari dɔ bɛ n ka kɛsu kɔnɔ i k'a dayɛlɛ i ka wari ta ka na n'o ye n teliya mama ni ko ne nana ka tunga ma diya ye n y'a ko kɔnɔ n'i ko ko wari ne ma wari ye dɛ e ma wari ye wari e ala sa sisan armoire sanfɛ dɛ ko dogodogonin kɔnɔ n kɛlen don ka fini dɔw bila a sanfɛ yen i b'a kɔrɔ Nyagale! Ni ma fi yen kike na senga so yawa. Jara yɛrɛ de ka kuma ka ca. Ni ma na kuma ka ca nga dugo. Ni ma kana de ngemi ni yen na so ko yawa. Ha nyagale. E ma ne gɛn. Ne ma na toli kama koyi. N nana n ka minɛn de ta. E ni minɛn fɔra, e ni minɛn sɛnɛ ka so ya. Minɛn fɛn fɛn ni bɛɛ ka minɛn sɛnɛ. Hey. Jara! Nyagale. He, a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. I bɛ n ka lagara bɔ n kunna mun na? Nyagale. Ni mu ye kunna. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sukuli duk se ye nyagale ka fuko ni kele sunguruba ye. E ko jumɛn ko sunguruba? Sunguruba ke? Kɔrɔ ma don a tɛ tɛmɛ. E ma se ka taa foyi k'i kun fo Messi. E ɲininkali fili yɛlɛma dɛ. Kɔrɔ ma don ne bɛ ɲininka o. E de ma ne bila kɛnɛ ma. I ka sariya tɛ ne kan. Ni ne bila kɛnɛ ma o kuru tɛ k'a fɔ k'i ka Messi ta ka don i kun na. E ma nin don i kun na ka da mun kan? N kɔrɔ bɛ k'a fɔ ko n bɛ ɲinɛ di kamalenbaw ma. Ne ko n diminen nin kɔrɔ ne ma fɔ n ko i ye furu sa o. E kɔni ye ne furu sa. Han? I ye ne furu sa. Ne mun baara i ta nɔ? Ɲagalen dɔwɛrɛ tɛ komi i ye Messi k'i kun nin ye n bɛ cɛ bɛɛ fɛ jagoya in na n'i ye mɛn cɛw bɛ girin ka d'i kan ne ye fali min kɛ dɛ k'i lafa k'i bila o de y'a to cɛw bɛ girin n'i kan sɛgin nin tɛ taa nin tɛ bɔ ne ka so ne ka nin ye ne wɔsi nin tɛ bɔ awɔ a tɛ bɔ bi a tɛ bɔ sini Ɲagalen e kɔni b'a dɔn ne ye cɛbakɔrɔ min ye dɛ n k'a bɛ bɔ i y'a ye wa? 300. ne mun ye Ko 300. ne mun ye nin ye mun ye n'i k'a dantigɛ N m'a dantigɛ mun na ne bɛ taa kɛ. Ɲagalen k'i k'a dantigɛ Kelen ko 300. A kɛra di? Bura. An ka sɔrɔ. Madamu. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ n na. N kɔrɔ. Mun kɛra? ayi foyi ma kɛ ayi. N dalen don ko n bɛ yɛlɛ position min tulo bɛ mankan na yan nɔ. Awɔ komi an ye dala mankanni min kɛ sugu ni dugusajɛ cɛ e ka ɲagalen lajɛ a lajɛ sa nin ye maa sɛbɛ baara ye wa. Duguba kɔnɔ muso kɔni mɔgɔ bɛ kuma o ka mɛsi dɔ la tuguni wa nin y'a jumɛn? N nana n ka minɛn dɔw de ta ne ka. Ka taa min? An bɔra yɔrɔ min na n bɛ taa yen. Ayi bi tagali kɔni ma bɔ. ne ko k'a bɛ taa sira t'a ma. N kɔrɔ ayi bi tagali ma bɔ.
wa sabali atuni kanga mino tangata amu me yoro na la chale nu ya yeno me ya ayi ni chenye ko ni ba ma la fia yo ni la fia ki e be na ni no fe wa mun e bi ro na mo ta sa jara sabali tono brale wallahi ni batara na re ta am be biga dubla ne ka dita na mo di ko ta batara di ta hey ajobala oh hey na na lo da na oh ebe fena re gata sake jara sabali saka na ngame shi sama ogoro ko ekisi kore kisi ga tonima isi ga tonima ni era mu ko da me to lai amma bi fanga dala kan so to ni mine be ni mine burale ada sokono ne ga ni toro ni toro e kana kuma bele kana kuma ni be fanga ne bo mu ko sa e kana dala mine doro ngai toro ni e be jama la bi ne ga jama ngoro bolo de dusukan sa ai I bolo de dusukan mo nyana te dusugo yi ha furo ira kona la ni bere bala abina fo nyini ne ni kala be no jabe no ale de furu insa furu masa ni monte dora do ni mana furu insa bi inyo kona do be ni takene o te kuma na ma koro ka so mo e ma koro je iga dawla nyobe yobu takaba la ne ne no na soro de ngon bo fi e kon baro ni e chebe chumna ala ngo so ngona e ba no lebe chumna e ba do ni chebe se ni itaka I la fia ko ni tuga ire bodo ta Jengoro ulu bete fota isa ai konsa sa e to la sa bla ko da fo bi joyere la ne o fo mba ku kari wala ge ha musobe mara cho mina anga to dala e bulo ko ya mara ta mara teni I fatla muso buwala ya na ere ba do min balo ndo ete min kalama ne femme de keni muso yi isigi ne femme de keni muso yi e ma ta ba fa na ba fi la ko femi bu en mu to tegu fe ka yin ka dama e ma muso bi dama e ka forgolo ni wa ka fa adila ngoro muso no wa kan I mana fe on fe ke muso yi anaka kan he ale de ngare bi
din barka ma wulu ga di ema awu nga ama din barka ma wulu folo de ay o kon be de power ga mara de law ha na ma education ati nyaw ema ka teni madame ay min ke la ere o ma ke yere no wa ni te mi ala mi teni wulu kunji kabla ala matati ati se wuli so kono genya malidu ha mudo la mu ala la ka fuko jera aba jera wala mudo la ka ni okay jera musila le ko ke dun kai nje yo flamida ni ora ku ali baka aka ema uba ku le foni choro ba kon mana dimsan muso ta kwani ini kuma kan kolonte bon wakati be abina fo sira dala kaba do be be fa ka do kari musola wa invitation de e be ka ken zuba e to mina do be ni mina ila kile kan dire fe ki tre bo apela anenge wori daga dila le mo pa nga me mi fi chau ki yin ni kibi yin ni kula ibi pa akolola ikirasika batu aiwa ya tadoro waso ne le punya so sale ayo sale go ni na era teli chau ki ata gosa no kon ba do ngo korolo mbe oh ne fe mi do muso feta ne re ba do okay te suru ke tela ngatin ngoro aja ne la ga wuli ngoro ne ko manyina oh nana kuma da fone yana kuma yin daga ne kuma turma sai kwa e kuma hakili ga yala ma akoko ame ba le ga di chemma min be na kanta ko tale re hakili na ko sabla chani tale fe kuna nana di alima akana tale toro ni ya kuma yin jete mine kwani avec la rami fo mi ren son akila ko ale de na ta skin fula ko anjite kay okay anga ko la ge tinyama doni ama den ko fo le ni re bi foro anga furu meke dala furu corona ni dale furu me bitay o kare ankali no way wangali way dama mi tara mi la kalu la kalu wa sangale furu sara ulun kami no way ulde no way kan yon kan nga ni yebe mi na bi ni jatimina be kula akunga nere anga nyanga bi anga do tafe wole tuwaje no muso infleni muso yande magui nere ka duba ko muso e ka jing mele ka ji fanga ka do kasola akoko ani nyangini ngaka ko kala muso nye horo ye c'est la dirire ni fama bebe nike fama muso bebe nike horo muso ni la dirire muso bebe nike jabana be la tawo jabana be bo den kono mono be dabla du ko mana be sey so nga na wa dem sel ko ko le ali bi anga loje ne ala sunama ni cheri ngora kasola kana me cheri ngi kala si kai ni na be defe horo ya ele la horo ya la be ani ni kanu nga ndi pe chi me ke kule ni cheri mo ka ba pe akala ni oh me na la kule comme il y a quoi de me na ya fina ko ba ba vraiment wuli sansan ne fanya ikramo na mo ko tar mo wara na buya ne ba fe in ce ne fa ça va Mune si ano? Ne bi nyini nga mune si ano parce que frane ina kibe kasule ano mune si ano. Iwara afu dini no turu. Sini na nafi na esi na dalala. Ne be dai la ke ka kuma bai. Iwa ko e kalu na dalala. Oyo mgalu na subi. Oyo mgalu kuma bai ne kulobila. Ni fanya sa. Ni fanya mina fanya. Kuma. Iwara dengo de meli mo ferela. Ube makara u jerama ni ani atenu so do. Ta apartment la. Ni fu na ni ga. Muso ga biega. Kuma bai. Dana kuni dana bali kuke. Holge kana manchi ba. Kuma himbe nya forane nyana.
Kara e ma maloya e ma miri nimuru feerela burusu kɔnɔ mɔgɔ nalen ali mɔgɔ minnu ye cogo tɛ don ja mɔgɔ la e bɛ taa kɔnɔ daw la e ni ka mariage date fixée kare ma don ye ne faga kara i ɲɛminɛ ka kuma kare ma don ye ne malo a fɔ ne ye bɛɛ to yen sigida la cɛ bɛɛ bɛ ne nɔfɛ ne ye n ba bɛɛ la hali sogo ne ye n ba la e nɔfɛ a fɔ e ma maloya ne kɛ ne la ne bɛna mun kɛ sisan est ce que ne kunkolo bɛ se ka bɔ kare kɔnɔ han ye n da de ka n kan tigɛ ne ka mariage fixé k'a fɔ n balimaw ni n teriw bɛɛ ɲɛna ko ka na fɔ ne ɲɛna ko ne cɛ de bɛ kaso la ne bɛ saya kɔrɔ dɔn ni balo ye walayi i bɔ ne da la i bɛ taa bin waliden kan k'o de bin ne kan han o bɛ se ka bin e kan cogo di denni yɛrɛ tɛ bɛrɛ bɔ o bɛ bin e kan cogo di han i ma don e mɔgɔ lankolon ye n yɛrɛ nimisara ko minɛ ne ye n ba sogo la walayi parce que sogo n'a ka nantan koloniya bɛɛ o ma deli ka nin kɛ ne la i ma don e ne sɔrɔ fila dɔrɔn mɛ la kara Madame Gana Kajisa. Madame Agara erreur de wala. I bure de la bu erreur. Ha? I nege di blala. Muso gute bola ne te bola. Mune blanna. Mune blanna. Madame ya fama. Mfamia. Kana Kajisa. Ne bɛ famille jogo jumɛn ɲini na wallahi kɛra erreur de famille jogo jumɛn de bɛ ɲini na ne bɛna mun de fɔ n bɛna mun de fɔ den ne faga de ne t'a dɔn ne b'i sara kɛ ala k'i sara ye ne den sɔrɔla i kelen k'i occupé den na n b'a ɲini fɛ ala yɛrɛ kama ne bɛ taa parce que ni ne ma bɔ yan n bɛ sa ne bɛ taa madame yafa ma madame Mache. No le join. Ni musori. Ni musori. Oh, e kon ran la. Ai. Mache. Ire ka ko kuma ka bane boloko. Nga kya. Wate punition ni bi. Tu ta kan sen digi folo. An sen digi. Ka ta yi folo. Ne ba ibu tashi da muna. Kuroge. Ai filo da gida. Ne ba yi sai Kuma tɛ se ka ɲɛfɔ Fatumata kuma tɛ se ka ɲɛfɔ. Jɔn ka numéro? I ka numéro kɛ komi dusu ka Non, c'est pas la peine de ka numéro de ni mago b'a la dɔrɔn n bɛ n'a visiter. I bɛ se ka jɔ komi an yɛrɛ ka jigin sɔn dɔrɔn. Non, ma se. dusu kasi c'est pas fini ah. Non, ma se n ka numéro de ye kun. Ni bɛ na n bɛ n'a lajɛ. Ni bɛ na don min n bɛ n'a lajɛ ma se n ka numéro de. Ne yɛrɛ se ka dɔrɔn to dun ya. Non, ne fa a ka ɲi. Awɔ, a ka ɲi merci. Ni cɛnin ko k'a b'a fɛ a bɛ se ka d'a ma mais ni cɛnin ko k'a t'a fɛ an kana diyagoya. Ne ko min o de don walayi a tɛ diyagoya mɔgɔ si tɛ min bɛ nana diyagoya dugukolo ko in kɔni kɛlen filɛ nin ye nin b'an bɛɛ de ladi an ka san ka maraw kɛcogoya la musow de bɛ ko caman kurutu so kɔnɔ ka cɛw to baarakɛyɔrɔ la cɛ tɛ bɔ a kalama n'a dun tolila a kasa de bɛ bɔ bolo mana funu a bɛ da bolotigi kɔrɔ i y'a ye. O cɛ f'an balimamuso ninnu yɛrɛ de ka hakili sɔrɔ sa hali muso dɔ bɛ musomanin dɔ bɛ finilankolon dɔ k'o bila internet wa ou bien réseau sociaux le o sanfɛ i t'a sɔrɔ ba b'a kalama ba yɛrɛ de bɛ tila k'a fɔ don. fayi an ka don alimami ka kutuba lo karamɔgɔ ka kutuba lo ko muso fɛn dɔw bɔ ka bila ko tiktok ni internet. waati tigitigi yɛrɛ de ko don. ne ko a ma kuma bannen ne alimami m'a fɔ a ye jama rɔ dɛ parce que
jinɛ yɛrɛ ko k'u tun ka mɔgɔ la gosi jama kɛra ni an kilalen se min fɛnw na a bɔtɔ ne y'a wele ko karamɔgɔ n mago b'i la a ko ale ye ko awɔ a ko karamɔgɔ e ye kuma min fɔ sisan ko tuma e yɛrɛ bɛ yɛlɛ o fɛn ninnu sanfɛ k'o filɛ yan n ko ne ma yɛlɛ o sanfɛ e t'o filɛ dɛ n ko tɛ ka fɛn fila ta ye olu to yen a ye kutuba kɛ a ye kalan kɛ a ye mɔgɔ diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka ɲa maa kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ a ye n kɔrɔ diɲɛ bɛ yɛlɛma cogo min na mɔgɔw ka kan ka yɛlɛma a nɔfɛ ten n'a ma ye k'a fɔ ko jogokolon bɛ kɛ o sanfɛla la fo karamɔgɔkɛ ka yɛlɛ ka jogokolon ninnu de a ka se a kuma fɔ cogoya la ni karamɔgɔkɛ ma yɛlɛ k'o ye a bɛ taa mun fɔ a bɛ fɔ ko nin ko in bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ko karamɔgɔ tɛ ka kuma k'a sɔrɔ u tɛ k'a ye n'u fana y'a bɛɛ kɛ n y'a mɛn dɔrɔn ye k'a fɔ k'a sɔrɔ u m'a ye a bɛ fɔ cogo di ni bi tile ni réseaux sociaux ko nana hali n'u bɛ se u ka wajuli kɛ réseaux sociaux sanfɛ kɛ bɛɛ ta misiri la o mɔgɔ bɛ se ka to ko la k'a lamɛn mɔgɔ bɛ mara fan bɛɛ dɛ i ka kuma ye tiɲɛ ye a ye ɲɔgɔn sɔrɔ baro n'i ye baro dayɛlɛ kɔfɛ dayɛlɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakili la tigitigi kɛ n sen bɛ yiri kɔrɔ jeliba dɔ bɛ ka to ka tɔgɔma ta a bɛ taa dɔɔni dɔɔni a bɛ segin ta dɔɔni dɔɔni i b'a fɔ ko nɔsi mɔgɔ yɛrɛ bɛ taa dɔɔni dɔɔni ta ko arala cogo yɛrɛ ne y'a filɛ dabila o ne t'a filɛ ka sabu bɛ min ye i b'o dɔn wa ne tila k'a filɛ don la dɔ ka telefɔni minɛ k'a lajɛ muso dɔ lankolon bɛ taama la mɔgɔ caman tɛ bɔ ka ne tɛ nin fɛ tuguni a pɔnpɔn pologolo ne tɛ nin fɛ tuguni n kɔrɔ o ma ɲi mɔgɔ ɲɛ ma ne tɛ nin fɛ tuguni ne y'o kabini o kɛra ne y'a f'i k'a to yen pewu hali n tɛ gɛrɛ a la mɔgɔ marabali baden de b'a kan ni telefɔni alo pikipiki alo dɔmani o bɛ n bɔ a t'o kan o e yɛrɛ ka nin jateminɛ sa n'i ye koya ni faw fana kɛlen don ka jɛnatigɛ bɛɛ bila wari ɲini kama dɔw mana bɔ su fɛ u bɛna fɔ sɔgɔma dɔw mana bɔ sɔgɔma u bɛna fɔ su fɛ hali k'a fɔ ko bi a ko kɛra cogo di so kɔnɔ n'i yɛrɛ nana so kɔnɔ ni den min fo dɔrɔn e ka den bɔ yɔrɔ la i ka kan ka ba ɲininka fɔlɔ karisa bɛ min munna a mana ne fo bi mɛ dɔw bɛna dɔrɔn u ko la dɔrɔn huru ko affaire i bɛ t'o la dɔrɔn i bɛna sɔrɔ i kɔ bɛɛ tiɲɛnen don fɔlɔ Madame mun kɛr'i la ma chérie kara wa o ma kara sara dɛ a ka jugu ni saya ye i tɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɛna n bɛ min faamu ma chérie kara ye ne da ka ne kan tigɛ de kara ye ne yɛlɛ yiri sanfɛ de ka ju tigɛ de tɔgɔ di tantɔ ne tɛ k'o faamu dɛ i tɛ kuma fɔ ne ɲɛna ne bɛ min faamu Mariam ko ne ma ko kara bɛ dɔgɔtɔrɔso la awɔ ne yɛrɛ tun b'o kalama f'an ko k'an taa lajɛ fo ka ne den fila to ɲɔgɔn fɛ ja kara bɛ kaso de la galo ko kaso wa mun ye kara se kaso fɛnɛ na tuguni Mariam ma chérie kara ma ala minɛ ka fɛn foyi de kɛ kara de taara kɔnɔ da baarakɛla dɔ la nemuruba feere la masa nemuruba feere la e ni ala cɛ ne n'o bɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ nemuruba feere la ayi Mariam ayi n tɛ manamanakan fɔ la wa ko kara ye kɔnɔ da lemuruba feere la dɔ la wa o bɛ se ka kɛ cogo di ma chérie ne bɛ ɲɛfɔ cogo di mais o ne fɔra sigida cɛ bɛɛ bɛ ne ko ne ka bɛɛ to yen ka sogo ye k'a to yen e yɛrɛ ka ne encourager nin ko in na nin ka tila ka na nin ne kɛ ka ne sara non ma chérie kara fɛnɛ nin kɛra problème ye dɛ a fɔ an bɛ se k'an kun kɔrɔta sigida la tuguni k'a ye ala minɛ de dennin bɛ nemuruba feere la k'u bɛ to ka taa appartement de ta ka dennin wuli ka yɛlɛ appartement in sanfɛ ka taa kɔnɔ da dennin na na mɛ sa est ce que ko in na lajɛ ji ɲɛma jɔlen na fɔlɔ k'a y'a kɛ de a dɔgɔnin ko k'a y'a kɛ a y'a kɛ mais ne ma dɔn ni kara ye mɔgɔ sugu min ye n ma dɔn ni kara bɛ sɔn ka nin kɛ parce que bi bi in na mɔgɔ caman bɛ kaso la u t'a dɔn u yɛrɛ bɛ kaso la kun kelen mun na nkalonjugu bɛ ta ka d'u la u yɛrɛ t'a dɔn wa ma chérie ne ye kara ye kaso kɛ kara y'a kɛ de kara bɛɛ ye muso min ye kara ba t'i sigi ka kara to kaso la jamais
Karaya keri. Mais ma chérie, est-ce que tu as karaleja? Karaleja karabe kasola kana ngono tal flabe kaso kono. Galo. Karabe kasola karama siga foi uba wara marero yada nade. Karaye ko inkeri sayake musotari be karala. Ne musokoro ne te ya musotari be karala. Karaye ne malo, karaye ne faga. Karaye ne malo, bachiri karaye ne malo. Ida de sa kanna kashi. Karaye ne malo bal maujila. Ida de. Tiana karajo tenna, ajo fosh tenna me. Nebe ni ko ga chogodi machiri, nebe ni ga chogodi. Awe no wa. Iche mai tanto kana mal don kashila. Ah do so nana. Ne mogo mi nga do ki chelu. Ya fo amangene abi docteur Sola. Na no gara watimna ha maraji wike. Ulanga ta. Jonga furu karama bli. John, e faka fogete furu karama tu. Ne ko bani. Ai, kuma be fo o. Mashiri ne kara ko bani ni. Ne kara ko bana, ni ma songa furu karama bila anga kuma shulere. Ibaro eso go njan ko ri. Ne be segin shuhuma. Ai. Parce que shugo na ga ko be shugo ten kele. Ne faka ni sonja do be ne na kada fuki be do re faruka. In ala ja afre chebe kasula. O datu ko yoro ga nyini ki ka foka be docteur Sola be kla ki dotu ki be sigi shugo ma. Ne te se ga de na do. Nte se ka la do bi nte se ka la do. Ego to imani kana ne dusu bosa anga do so kono bana anche man kene matanto kasila ule anga ta Sigurove. Agora foi mais, né? Olha, agora foi mais dono. Ibabe. Baixo foi tá lá. Baixo tá lá. Ça c'est bien. Iban fait abi okadi. Akadi tonton. Mari nchima. Ibari nchi. Awo. Pelo tá lá. Agora foi mais re. Okera. Ayo ko wana watandima. Ko adi jarama. Ko karamo bina geni muka. Demusoni ya. Awage demusoni. Yane agela déplacer te ata envoyer shengele. Mumaka ko mune fama na mari. Ne kan dire kana dino wasa ne sigi fo. Fana che au fana fleni au tutabo mukola. Abako sokono dungodo. Tonton. Da ba do mai. O won chema. Na wulila ka o masa yoro ni. Au ba do ta o masa ko. Baso mo obi baso mo kacha. Ai to ka wuli ku yoro ni. O ya fa misa. Wata wa jambo haji. Wata. Awo. Adafara. Adafara. Program foi tala. Nala sonama baka ke chokola. Aw wuli aw to ka mo yoro ni ori kan. Aw ka dimseni afleni.
n'aw ma don ɲɔgɔn na aw tɛ se ka ɲɔgɔn dɔn mariam filɛ so kɔnɔ e bɛ yen e ni mariam tun bɛ ɲɔgɔn dɔn donc n'aw tora ka ɲɔgɔn sennabɔ ka to ka ɲɔgɔn wele telefɔni na ka ɲɔgɔn ka baaraw dɔn voilà o la connaissance ɲuman caman bɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛ a dun bɛ n wele tonton hali o don a bɔra an fɛ yen o de ka ɲi a ye to ka ɲɔgɔn sennabɔ y'a mɛn an fɛ an ye fila fɔ o ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de tonton ne yɛrɛ kun mago b'e la o ka di awɔ karamɔgɔ ka ko la kɔni karamɔgɔ tonton karamɔgɔ mɛna kaso la ten dɛ n'i m'a fɔ mayina maka bɔ ten a mɛnna dɛ mamadu ni komisɛri in de ka di n'i ye dun ye mun faamu a dun tɛ ban e ka kumaw ma Mafi n'i ka kuma mɛn karamɔgɔ yɛrɛ bɛ kaso la a bɛ ka min da ne kan ne yɛrɛ b'a dɔn mais mɔgɔninfin pour que i k'a bila sira ɲuman kan f'i ka to k'a conseiller ni nin fɛn sugu dɔw ye f'a k'a dɔn k'a fɔ a ye baara min kɛ baara ɲuman tɛ e ka lajɛ waliden e bɛ taa bin o kan cogo di k'a sɔrɔ muso dɔ ma minɛlen b'i bolo ça c'est pas sérieux bon pour que a k'a dɔn k'a ye baara jugu kɛ n'a ye dɔɔnin kɛ kaso la tan n'a bɔra polisiw mana min d'a kan n'a bɔra a b'a dɔn k'a ye baara jugu kɛ tonton e fana b'o fɔ awɔ Mafi n bɛ min f'i ɲɛna i hakili latigɛ baasi foyi t'a la kaso la tonton baasi b'a la dɛ baasi foyi de t'a la hali ne taara ni dumuni na a tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun ba bɛɛ minɛ la k'a a dun bɛ dumuni kɛ tonton tɛ dumuni kɛ a bɛrɛmata ye min ye a b'o dun tonton n'a bɔra sisan a b'a dɔn n'i ye nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ min bɛna dan kan o ka jugu ni kɔrɔlen ye donc a t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni ni ala sɔnna ma n bɛ kuma n'i ba ye mais i bɛ nin waati min d'a ma fɔlɔ a ka dɔɔnin kɛ fɔlɔ halisa tonton punition fɔra nin ma fɔ dɛ awɔ n y'a faamu i bɛ n ka foli f'i ba ye n'i sera n ka foli b'a ye ko n ye wari sɔrɔ n'ala sɔnna ma n yɛrɛ b'a wele aw t'a dɔn diɲɛlatigɛ bɛ cogo min na sisan denmisɛnnin pour que i k'a corriger k'a bila sira ɲuman kan i ka to ka nin de k'a la fɛn dɔw bɛ yen a bɛ digi la dɛ mais i b'i ɲɛ kumu k'a kɛ ten o de ka ɲi o de fɔra an terni a kɛra fama ye sa hali kana bɔnna depuis ne bɔra e fɛ yen dɔrɔn ne tɛ ka se ka baro kɛ n fɛrɛ ma walayi hali kana bɔnna i ɲɛnafinba de bɛ ne na nse keli ko jɔn ɲɛnafin b'e la n kun bɛ n terimuso min fɛ yen o ɲɛnafin b'e la yamandi yamandi don o don kuma caman kuma caman jɔn de bɛ kuma caman na jɔn bɛ kuma caman kɛ nin don kɔnɔ sa e fakɛ tɛ wa ne mama ne fɛnɛ b'a fɛ yen nɔ kuma bɛɛ o donc a ka kuma ka ca i b'a fɔ mɔgɔ min kunkolo kuma ŋɛnɛ walayi e fɛnɛ mama vraiment i taara i yala i b'a dɔn a ma diya ne yɛrɛ walayi kili ne kɔni mankanba ka bɔ ne da la dɔrɔn o mɛ sin ye wagati min kɛ n terimuso fɛ yen hakili lafiyara yɛrɛ yɛrɛ de wa n nana yan tiɲɛ na a ma diya n ye dɛ a donc o kɔrɔ ne ɲɛnafin tun t'e la ala kan'o fɔ sa e tɛ ne kelen de yan ɲɛnafinba de tun bɛ ne na a bɔn n'an sen da i kunkolo kan ou bien k'an kunkolo da i sen kan e ye ne den walayi i b'a dɔn fantanyaba de bɛ ne la walayi e ko jumɛn b'i la fantanya bon ala ye sa n'i ka 1000 dɔrɔn di yan walayi i b'a dɔn an n'an terikɛ an bɛ ka 600 de fara ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ ka barbecue de kɛ bɛɛ y'i ka wari sara fo ne walayi 600 dɔrɔn sa mama cɛw kɛ n sa n'ala sɔnna ma n bɛ 1000 ɲini k'a d'i ma don jumɛn bi ayi bi kɔni tɛ mama ko wari bɛɛ bɛ sara bi de i b'a dɔn ne kelen dɔrɔn de ta ma sara sinon bɛɛ t'a sara e fana ye ko in cun ne kan mɔgɔ bɛ fɛn cun mɔgɔ kan wa a ka ɲi sa yan yɔrɔnin belebele dɔɔnin ne k'a digi ɲagale ni wula jumɛn i pasala ni nakulu bɛ janamaden wuli ne mun ye yɔrɔ ne kankari de e de bɛ ko bɛɛ jalo kiri la ni ɲɔgɔnna kamalenkɔrɔ fɔlen e kan k'o de se kan i b'a kunkolo munumunu ne mun ko suguya ye munna n t'a dan sen n ka n den de tɛ yan hali n'i den don ni tɛmɛna yɔrɔ ye mɛ ala ma den fo si diya ne nin kelen tɛ ne ma nin fana bɛrɛbɛrɛ a bɛ tiɲɛ ɲagale sabali jɛnɛtigɛ ko foyi tɛ bi kelen tɛ min dɔn batara de wuli ka seliya ta ɲɛ fɔlɔ n ka seli ta ka taa misiri la
Ne mi ta bɛɛ tɛ kuma kun bɔ sa a bɛ kuma kun bɔ dɛ sela bɛ yɔrɔ jumɛn dɔw ka bugu kɔnɔ e yɛrɛ de filɛ ka ko dɔw man ɲi n'i lajɛ kɛ ko jumɛn bɛ bi nin tɛ min kalama salamu alaikum ne ka dɔgɔnɔkɛ ɲɛlen ne ka kameletigi dɔgɔnɔkɛ baasi t'i la ne ka lamɛntigi dɔgɔnɔkɛ anba ko damu ma kɔrɔlen kurakɛ t'i to ye sigiyɔrɔ bɛ kɔrɔ jamu anba kɔrɔ baasi tɛ yen somɔgɔ dun baasi foyi tɛ yen denbaya dun baasi foyi tɛ yen o bɛɛ ka kɛ anba kɔrɔ baasi tɛ yen o kɛra aw bɛ yen an bɛ ça c'est bien n'i ka ci de sera ma awɔ ko i mago bɛ na ne ko n ko o la kɛ fɛn dɛ jeliba ne y'e wele ka dɛsɛ ne m'e sɔrɔ muti yan o de fɔra ne bɛ yɔrɔ min réseau tɛ yen o de fɔra n t'a dɔn n'i bɛ n denmuso ka kɔɲɔko nin i tun b'a kalama n b'a kalama a waati yɛrɛ a sera ka ban dɛ a waati sera yɛrɛ de n m'a dɔn labɛnw caman kɛra kɔni caman kɛra alhamdulilayi halisa ala k'a yira n na ko amina ala k'a yira n na i b'a dɔn diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'ala ye ko o ko choisir jɔnni tɛ se k'o bali donc ala de ye nin latigɛ bi kɔɲɔ nin latigɛ ka tila ka kɔɲɔ nin bɔ a ma ne ko n ala ye kɔɲɔ nin latigɛ ka tila k'a bɔ a ma ko wɛrɛ de kɛra e yɛrɛ tɛ min kalama jeliba o sababu la n bɛ fɛ ka kɔɲɔ nin bɔ a ma ni jatigɛ kɔɲɔ tɛ dɔgɔda ka tila k'a cɛ dɛ ala ka ko tɛ o t'an si ka laɲini o karamɔgɔ n'o ye kɔɲɔkɛ i bɛ jara ka kɔrɔkɛ denmusonin dɔn n jatigɛ jara awɔ o m'a dɔn kɛ i b'a dɔn kara de taara bin o kan fo k'a kɛ kɔnɔ ye an filɛ yɔrɔ min na i ko sisan kara yɛrɛ bɛ polisiso la a datugulen don bolo n'i y'a faamu kɔɲɔkɛ yɛrɛ datugulen don kaso la jeliba e k'a lajɛ a jateminɛ n'a fɔra k'i bɛ nin den di mɔgɔ min ma ko o taara nin barawale kɛ jeliba a kuma ka ca dɛ e bɛ mun fɔ sigidala mɔgɔw ye i bɛna mun fɔ i denmuso yɛrɛ ye ni ne denmuso yɛrɛ bɔra nin kalama ni n jija kɔɲɔko nin na koyi n ye fɛn bɛɛ fɔ n denmuso ma kɔɲɔ nin sababu la bonya tɛ bonya ye ma min k'a la dɔgɔyama tɛ dɔgɔyama ye ma min kɛ n denmuso la kɔɲɔ nin kama walasa kɔɲɔ nin bɛ se ka sabati cogo min kɛra i y'i sogo kɛra de n'a fɔra ne balimamuso denkɛ ko ka nin kɛwale kɛ n balimamuso yɛrɛ y'a laɲini sa faamaw fɛ k'u k'a datugu fɔlɔ a ka dɔ kɛ ye n'o kɛra a b'a dɔn a ye baarajugu ye donc o sababu la an ye kɔɲɔ bɔ a ma fɔlɔ i yɛrɛ fana sa mɔgɔ tɛ nin bɛɛ kɛ kuma ye sa a bɛ kuma kun bɔ e yɛrɛ de fana tɛ i ka ko ma ɲi kuma dɔ la i yɛrɛ fana i ye min kɛ o don ma ɲɛ o cɛ don an ye dalamagani kɛ ka sin ka bɔ ka tunu i yɛrɛ ten ne y'a f'i ye ne y'a fɔ ten ne ko n diminen don ani ne ye gɛn o ye kelen wa e kɔni ye ne gɛn sa ne ti ko e gɛn cogo i ye n gɛn sabali sa ne bɛ gɛn e ka di ne cogo min na ne yɛrɛ de b'a dɔn wali i ye tile fila min kɛ a y'i tɔɔrɔ min da ni kan ne yɛrɛ de b'a dɔn a kɔni b'e tɔɔrɔ n'o tɛ i tun bɛ taa ne ɲini sabali i tun bɛ taa ne ɲini Fimani yo ala muso kelen bɛ muso la i ne m'o ye ne tɛ jɛ o kɔ bada ɲagalen ɲagalen walayi n kunna jara koyi ne faratula yɛrɛ yɛrɛ de n ko i taali don min a su n y'a kɛ kɔnɔna miiri dilan jani ma i manifin ɲɔgɔn dege ko la n b'o f'i ɲɛna n'i y'a tɛ i se ka sunɔgɔ a fɔ safurulayi a fɔ tu dafili ala kun ɲɔgɔn wɛrɛ sabali sa tagaliko kuma in de bila o kuma e b'a fɛ ne ka sa joona de wa i ka sa joona o tɛ ne ka laɲini o e de ye ne gɛn n'i kɔni ye ne gɛn tuguni walayi n bɛ taa i tɛ ne ye bilen o kuma ɲagalen ne kanu bɔra dusukun na i kanu ma bɔ n dusukun na mɛ ko dɔ bɛ yen mɔgɔ i tɛ se k'a minɛ i tɛ se k'a mara sa nka n bɛ min f'i la hali n'a kɛra e yɛrɛ ye i bila n pilasi la sa waliden a kan ka ladon ka ɲa de ne ma baw ma o yɔrɔ de sa an ko basa nin banna hakili minɛ ayi e kɔni tɔ y'a ɲɔgɔn wɛrɛ sa sabali sa n ye ne sɔnkun dɔ de ni e tɛ yen dɔrɔn a bɛ komi diɲɛ yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ bolo ne
kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i kɔni ne gɛn siɲɛ wɛrɛ walahi ne bɛ taa a fɔ safurulayi sa ne tɛ nin gɛn ne ni gɛnbaga i gɛn dusu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn bɔlɔn fɛ kuma tɛ i siso kɔnɔ basi tɛ hagurubilen ala k'o kɛ Jemani yo ala ala Jemani yo ala muso kelen bɛ muso la ni ne m'o ye ne t'i jɛ o kɔ abada jama ka di bɔɛ we a bɛ to ka lɛŋɛ bi jamanaden tigi y'a mɛn n t'i ka mulubaliya la dɛ o kumana mɔgɔ muso bɛ se k'i faden ye wa e ma wuli ka sɔrɔ ani ne bɛ ja la wa fɛn man di k'an bɔ wa n'i y'a dɔnkili da la n'i y'a min da tuguni ko a bɛ taa walayi i ni min ka kan b'o k'i la patara den a t'o kun bɔ sa fani ba ka nisɔndiya o ye den yɛrɛ ka nisɔndiya ye ɔ mɛ a cogodilama ma ɲi dɛ a cogodilama ma ɲi tiɲɛ don ne ko nana bɛ min ne nana taara jita la Yagale sabali sa ne mun ye maa min nana ye nin lahalaya la k'i b'o bila ko ka taa ji doni ka na n'a ye ni e y'a bila i bolo a kun na wa wotoro a kɔni bɔra ni wotoro de mɔgɔ min kɔnɔma fɔlɔ la a bɛ jigin bi a bɛ jigin sini ma a si t'a dɔn ni wotoro bɔrɛli sera kɛ fɛn k'a gu a kɔnɔ la i ma mɔgɔ sa dɔn wa ala sa jara yɔrɔ e ni mɔgɔ tɛ mɛn ja la ne de nana bila ka taa jita la a ma taa n'a yɛrɛ ya a yɛrɛ de taara n'a yɛrɛ wa nana bɛ na ne sɔrɔ e keli wuli ka taa nana nɔfɛ ka na ko ne ko k'a ka i ka wotoro ta ka na n'a ye wotoro kana sɔn a bolo ka da la wotoro ta ka na n'a ye bon ne tɛgɛ bɛ ka ne di n'i ma wuli n b'i ba taara den kari dɛ jalama den wuli tɛmɛ nana n'a nana i bɛ kankari da ye ko ne ko ne bi bɔra la n t'a fɛ ka wotoro barangali y'a bolo tuguni a kana doni ta a kana ji ta a ɲuman ka jigin hɛrɛ ni baden na o de nege bɛ na n bɛna seliji ta n bɛ taa misiri la ni nana ma taa ji ta sisan jɔn na taa ji ta ne kɔni tɛ ne jatigikɛ n y'a mɛn nka ko mana gɛlɛya cogo cogo hakili de bɛ kɛ k'a dilan dɛ maa man kan ka dusu bila hakili ye nin kɔni kɛra ji bɔnɛ de ni ji bɔnna ka bɔ o tɛ se ka cɛ dɛ anw de bɛ nin lajɛ ni ɲɔgɔn ye n'i ye kɔɲɔ dɔgɔda i y'a fɔ kabilaw de ɲɛna i y'a fɔ sini sira k'a fɔ balima sira k'a fɔ sigiɲɔgɔn sira ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don a kama dɛ ka tila ka na o bɔ a ma o cogo la hali n'a sɔrɔ ko kɛra ko mun ni kɛli man kan ne jatigikɛ an kan k'a ɲɛɲini ji ɲama jɔ de aw de bɛ deli aw k'a lajɛ ni suguya wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la kɔɲɔ bɛ se ka kɛ cogo min na bamanan laada la kɔɲɔ tɛ dɔgɔda ka tila k'a cɛ dɛ fɛn bɛ kɔɲɔ cɛ ala k'an kisi o ma o tɛ nin y'a ɲɔgɔnnaw ye dɛ an yɛrɛ b'a dɔn a ye min kɛ denmisɛnninw don maraw tɛ kelen mara de tiɲɛna duguba in yɛrɛ kɔnɔna na yan kow ka nɔgɔ cogo min na n'i yɛrɛ ye woroba minnu denmuso nɔ siran na datugu ɲɛ bilen ne y'o to yen ka tila ka taa bin maa wɛrɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la e de bɛ deli bɛnnen don maa damadamani de la se bɛ maa mun ye i y'a mɛn a fanga b'a la e de bɛ deli maa ti sendan deli maa bɛ deli maa min bɛ ko kunna maa bɛ deli maa min bɛ ɲɛfɛ maa ti kɔ maa deli ɲɛmaa de ye deli fɛn ye i wɔrɔ dɛ a y'a lajɛ a ka dilan cogo ɲini a la i y'a faamu. Jeliba i ka kuma diyara n ye wa n'i ka kuma faamu i b'a dɔn buna adamadenya filɛ nin ye mɔgɔninfin tɛ jinatigɛ fɛn bɛɛ dɔn siga t'o la wa i tɛ se ka jinatigɛ fɛn bɛɛ kɛ fɛnɛ siga t'o la i b'a sɔrɔ e bɛ fɛn dɔ dɔn bi dɔ fana bɛ fɛn dɔn min fana bɛ e ta ɲɛ o ye tiɲɛ ye o de kɛ ni e ye nin fɔ ka nin kuma fɔ tan a diyara n ye a bɛnna ma wa n y'a faamuya ala k'a diya ala ye ten ni ala sɔnna ma komi kuma cogoya bɛɛ bɛ a bamuso yɛrɛ de bolo n'o ye ne balimamuso ye ni ale fana bɛ sigi ka kuma n'an kumara ni min fana bɔr'o la n b'o f'i ye wɔlɔkɛ maa dɔ ɲuman bɛ bɔ a la sabula n'e sɔnna e balimamuso bɛ sɔn n'e sɔnna sinjiya kama n'e sɔnna teriya kama k'a sɔrɔ k'i ka ɲamakala ye ne ye walahi i badenmuso bɛ sɔn aw yɛrɛ k'a dɔn maa dɔw bɛ taa kaso la mɛ kaso bɛ taa dɔw la k'a sababu kɛ mun ye dɔw bɛ taa kaso la i fɛ ko kaso b'a ɲɛ ni kaso tila ka deli a la kaso bɛ deli a la ka tɛmɛ kɛnɛmana yɛrɛ kan a bɛ kaso de k'a ta yɔrɔ ye a ye miiri nin bɛɛ la nin bɛɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka kan
abna dabɔ dilanni mun kama a tɛna k'o dilanni o n'a tila ka taa kɛ tiɲɛna a ma kɛ tiɲɛni fila ye jɔnni kungo de don ni bolo funna a bɛ da jɔnni kunna bolotigi tɛ ni kaba wulila bi bɛɛ bolo b'i kunna dɛ donc a y'a lajɛ a ka nin kɛ ji bɔnni a k'a dilan sinjiya kɔnɔ k'a dilan badenya kɔnɔ ka tila k'a dilan sutura kɔnɔ fini nɔgɔ bɛ ko du de kɔnɔ wologɛmu n'e sɔnna i balimamuso bɛ sɔn a bɛ sɔn sinjiya kama a bɛ sɔn badenya kɔsɔn halisa ne b'i de deli n y'a mɛn jeliba n'ala sɔnna ma n bɛ nin wele a tɛmɛ ayiwa o bɛ diya n yɛrɛ de n bɛ miiri ni n balimamuso bɛ kuma fɔlɔ n'an kumara ni min bɔra la n b'a f'i ye a ye jija ɲuman ka bɔ a la wa n b'a dɔn ɲuman bɔ a la wologɛmu sira b'i bolo ne bɛ sira ɲuman wologɛmu ala ka jisuma k'a fura ye amina yarabi pourtant jeliba ye kuma min fɔ o fana bɛ yen dɛ adamaden dɔw bɛ yen bi walayi kaso kɔnɔ la ka d'u ye ni kɛnɛmala ye wayi ɲimafɛn bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan problème t'a la n bɛna balimamuso wele n'a bɛ kuma n'a ko kɛra cogo min na n'a fɔra ko kɔɲɔ fɛnɛ fɔra sigidala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye sigidala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɔɲɔ ni kalama ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna n teriw wele cogo min na k'a f'u ɲɛna ko kɔɲɔ ni bɔra a ma n t'a dɔn n bɛna kuma min na ka n'u ye k'a fɔ ko kɔɲɔ bɔra a ma ka da nin kan Walaikum salam. Madame Jara. Wologem. Somɔgɔ. Baasi t'i la. Kɔri baasi tɛ yen. Nse. Denmisɛnninw. Baasi foyi tɛ yen. I cɛ dun a bɛ yen. A bɛ seliji t'a la. Seliji t'a la. Awɔ. A ko n mago b'a la. Baasi tɛ e sigi k'a kɔnɔ dɔɔnin kɛ. Madame dun. Baasi foyi t'a la. A mana ka bɔ voyage la fɔlɔ. E b'a dɔn olu tɛ sigi. A ma na fɔlɔ ka bɔ a ka voyage la. Tiɲɛ na. Ni muso yɛrɛ kɛra kuma bɛɛ i b'i sen kan. A bɛna sɔrɔ ne dɔ la don. Sabali. Sabali. Dan o kelen ni ma. Kana ko kɛ ten. Mais i mago b'a la waati t'a sɔrɔ. Salamu alaikum. Jara. Wologem. A bɛ cogo di? Baasi tɛ. Hɛrɛ bɛ? Anba. Denbaya. Somɔgɔw. A kɛra tile fila ye dɛ. Kɔni baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ. Anba. I yɛrɛ dun? Alhamdulilayi an ka dɛ. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Anba. Anba. Ayiwa ne b'aw to yen nɔ a ka fɛrɛ. O ka di? Awɔ ka di. N'a tɛ k'i ma baasi ye i se k'i sigi. Bɛn. Komi n b'a fɛ ka taa misiri la o waati sera ka ban. O kɛra. Awɔ. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. I bɛ n kɔrɔmuso dɔn déjà. Ayi n b'a dɔn mɔgɔ sɛbɛnba. N b'a dɔn mɔgɔ sɛbɛnba wa layirutigiba. Awɔ. A kun ye wari de di yan ko n kana nin d'i ma k'i k'a di i denmuso ma k'a ka nin fara a bolo la a k'a kɛ a ka dépense misɛnninw ye. Ale yɛrɛ bila o bɛɛ la. Awɔ a bɛ kɛ cogo di? Bata de don. 1000 bɛɛ. Awɔ o tɛ foyi ye. E yɛrɛ b'a dɔn denmisɛnninw filɛ nin ye u ka kow ka ca ni muso lajɔlen don f'i ka to ka dépense misɛnnin ninnu jateminɛ a fɛ. O tɛ baasi ye nka nana yɛrɛ filɛ kabini garisɛgɛ in daminɛna ka na se bi ma foyi m'a sɔrɔ wa gɛlɛya fɛn fɛn bɛ nana kan a kɔni bɛ sunɔgɔ dɔrɔn
ne yɛrɛ y'o don ne ko ko a ba ka taa n'a ye lapitani ka taa la i n'a sɔrɔ sunɔgɔ ni ko wɛrɛ t'a kɔ ayi foyi o naturel o ka ɲi yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa a yɛrɛ dun a taara jita de la jita la awɔ ne yɛrɛ ko n ka kɔrɔkɛnin ka taa nɔfɛ u kana wotoro poussé ka na problème t'a la a denkɛnin kibaruya a ma bila fɔlɔ bon a ma bila fɔlɔ ala a y'a bila mais an b'a ko kan a yɛrɛ denmuso bɔra an fɛ yen sɔgɔmada na o nana wari ni di yan ko n ka n'o d'i ma voilà an kun b'a kuma la n'ala sɔnna ma ni n'a kumara n'an bɛnna min na a tɛ dogo aw la n'ala sɔnna ma n'ala sɔnna ma i kɔrɔmuso ye mɔgɔ lawulitigi ye dɛ walahi kɔrɔmuso lawulitigi min don hɔrɔn n'i bɛ hɔrɔn ye ne tun t'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnna muso bɛ sɔrɔ hali bi an ka dugu in kɔnɔ yan nɔ ala ka ni muso i kɔrɔmuso ɲɔgɔn cɛya awɔ a bɛ amina yarabi ala ko dugawu minɛ amina yarabi komi i bɛna taa misiri la inshallah an tɛ kuma janya awɔ donc ne bɛ sira ɲini o la ni ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma o ye bɛn ayiwa wologɛmu ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka dugu ba fɔ baara tɛ tugu yɛrɛ Nana a ko kɛra tare sa nin kɔni ni ye hɛrɛ y'an jeliw ma dɔnkili kɔɲɔ mais fɛn min ye dan ye an t'o fɛ dɛ o b'a yɛrɛ ni keli bɛnna ko la kɛ tabarikala ala k'o kɛ ɲɛta ye cɛbakɔrɔ kɔni tɛ se ka bɔ musokɔrɔ bolo wallahi cɛbakɔrɔ mana kɛ cogo cogo i tɛ se ka bɔ muso bolo ne kɔni mun f'i ɲɛna furu ye mun ye sabali ye dɛ i k'i nakun dɔn i k'i sigi n'a ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kun i y'a mɛn tabarikala alhamdulilayi nin diyara n ye koyi ne ka worobinɛtigi ye wari d'a ma n'i taatɔla ye yan ayiwa n yɛrɛ bɛ ka taa n jatigikɛ dɔ fɛ n bɛna a ci ɲɛfɔ ɲɛna a ma kɛ ten tabarikala awɔ k'an bɛn salamu alaikum no ante ere bɛ amba amba demene k'i ɲɛfilɛ ne min ye o wa n taara n sena yɛlɛ la a bɛ komi i yɛrɛ bɛ dugu in dɔ sa dɛ a bɛ kɛ cogo di ere bɛ basi tɛ yen amba aw yɛrɛ dun basi foyi tɛ yen ala ka teli ne ka ciden kamalennin jumɛn min ye kɔlɔn na nana la a bɛnkɛ de bɔra yan k'a ba y'a ci ne ma a nana ni 5000 a nana ni 5000 warijɛ 5000 filɛ sefa 5000 sefa 5000 a kɔnte kelen fila saba naani duuru tabarikala koko di jɔn ma k'o kɛ ka kungo fara n bolo kan ka nana dɛmɛ bonya min man ne bonya masigi bɛ man ne komi e yɛrɛ nana bɛn n'a ko ye foyi dugulen tɛ la ko la an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ala jarabi kɔni binna nana kan o tiɲɛ a ka laɲini tɛ nin ko in bɛ cogo min na an b'a ɲini ni hakili ye o tɛ tiɲɛ foyi tɛ nana la o kɔnɔbara in kɔni b'a la o tiɲɛ nka npogotigi kɔni ya fɔlɔ kɔni o sunɔgɔ n'o sɛgɛn kɔni o sunɔgɔ n'o farifaga i b'o kɛ ni kɔni a bɛnna komi ne yɛrɛ tun bɛ ka taa an ka dugu la ni wari nacogo a bɛ bɛnna a bɛnna dɛ a bɛnna kosɛbɛ yɛrɛ n'a samani sɔrɔ ka taa awɔ ne yɛrɛ bɛ tila ka pomme caman sɔrɔ e yɛrɛ bɛ min fɛ aro e k'o ta awɔ e bɛ min fɛ e k'o ta pomme kilo joli ye n'an taara n tɛna t'u sɔngɔ la ne ta dɔ di baaraw ma ka dɔ di kaja ma o la o y'a kɛ cogo dɛ sisan a kɔrɔ nin ko in filɛ cogo min na e ka nin ta sa e ko daminɛ nin ka ca sa o bɛɛ ta e k'o ta an tɛ bɛrɛ fɛ wari la o wa wɔɔrɔ bɛɛ awɔ ni nin kɛ pase ye n na nin don sama la ka taa somɔgɔw sama o ka ɲi i kɔni b'a dɔn hali ni somɔgɔw sama safunɛ kuru fila o t'u ɲɛna foyi ye o ka ɲi ne na di nana ma ayiwa awɔ a ko kɛ ayi o t'e bolo ayi nana bɛ mun san a bɛ se ka ko t'a la musakanin dɔ bɛ fɛnnigenin dɔ b'a minɛ kuma dɔ muso kɔnɔma ka nege tɛ ban
Awa nyana kosɛbɛ. Nana nana tɛ yen mun nana fɔlɔ ni y'aw ka n to baro la kɛ n terikɛ ye n wele o min bɛ Ameriki ta Blaki la ilaha illallah Blaki a n'a muso Aramata Sanogo ma dogo mana kosɛbɛ ma sɛbɛba nɛgɛjuru sira la Blaki de kaɲi wa muso de wali ale ma nafolo kasabiba in ta k'a d'a ma ok kan ka yɛrɛ dɛmɛ n'a ye n ye wari ye dɔrɔn hakili jigila la wa ne ka tungaraden a hakili bɛ dɛsɛbagatɔw la an n'a ɲɔgɔn si la n kɔrɔ e ta tɛ ne ta de don ne ta de don i kelen ta tɛ an ka kɛ sa an ka tuma kɔnɔ mɔgɔw e ka hɛrɛ o ye ne ka hɛrɛ ye ne ka hɛrɛ o ye ka hɛrɛ ye o tɛ tiɲɛ Nana tibi kɛ nin ye n bɛ don ɲɛgɛn na a bɛ bɛn i bɛ n ka foli fɔ Blaki ye i y'a mɛn wa Black and white nin deni hayi da wa mun de b'i la fɛn kɔni t'i la foyi tɛ n na ayiwa i bɛ nin minɛ ayi bɔ a kɛ n na i bɛ fɛn misɛnninw san hali ni taa kuma sera fɛ i bɛna fɛn dɔw san n'i yɛrɛ bɔ foyi koya tɛ n na fo n y'a di n ba ma ayi k'a to ma a fɔ safurulayi kila to ala k'a dɔn k'a fɔ ko wari ko tɛmɛna i ni ne cɛ i y'a mɛn wa bɔ a fara i bolo la kɛ ayi e ka nin minɛ ten a minɛ ten a minɛ ten a don i ka fini na a dogo bɔ ni cɛ n bɛna so kɔnɔ o bɛ bɛn Promenade. Ça va? Comment? Bien. Ici. Ne join. Cɛ yɛrɛ k'i pan ka na ten hali ma fɛn fɔ n ye bon i bila la n bɛ sɛ ta ka na sa han cɛ dina cɛ kari kɔnɔ tan fo waati ça va wallahi cɛ i fɛnɛ cɛ i ye ŋana yɛrɛ non cɛ i b'a dɔn nin man di ne ye surprise nin man di ne ye ne ka bebe sogo cɛ i yɛrɛ cɛ i kasa nin ka di bi dɛ cɛ lekisɛ de ye n gɛn ka bɔ so dɛ ko n ka taga den dɔ de b'an fɛ yen nɔ sisan ko ka t'o nɔfɛ fɛn na quoi ko ka taa nɔfɛ ji ta yɔrɔ la n fana filɛ ne ka n dɛn ka na n sigi a ta bɛ se ka taa butiki cɛ orobinɛ fɛnɛ t'an fɛ yen aw bɛ k'o dusi kɔrɔ cɛ non ni yɛrɛ fɛnɛ kun bɔra ci de la lamɛri ne ma 20 di ne ma ko n ka t'o di n tonton ma ne fɛnɛ ye 10 de magana ni 10 ko n n'o d'i ma Como? 10 ko n n'o d'i ma La mère est 20 de ma qui a dit tonton ma et watan do ma ina watan ni na watan di ma eh ayi oh muna ti watan be watan o ga do ne ya aide ni la mère boro kala madu ati bo kala ma ni dan e dan ga amne ati bo kala ma ya amne do first to law ni bi fembere ka ya konti tanada falini Jara, ne ko ko ngo kuma mfe na shuro e makan fo di bi o ko la aw ne a korofo me o komi sisan an bɛ waati na ko bi ne tun miiri bɛ wari min na o tigi de ko fɔ dɔgɔkun nata ye bon o fana ka o samani o la samani no dɔɔni sisan kɔni a ka gɛlɛn dɔɔni quoi Jara wala shi n'a fɔra ko ye sini ɲɛnɛ ne kun ma dilan sen ma ɲɛgɛn bolo ma ɲɛgɛn fo sifini yɛrɛ ne ma uniforme fana san e kɔni tɛna se k'i muso fana ye a ka taa mɔgɔ ka kɔɲɔ la labɛnnen fana tɛ sa dɛ o fana cɛ man ɲi dɛ o ye ka tɔgɔ tiɲɛ de ne kɔni bɛ jija yanni sini tɛ ka wari dɔ ɲini ka di ma hali ni nin bɛ sini nana n'o kun bɛ ne kun n'i ko ko ne k'a bɔ n kun ye ne kɔrɔkɛ terikɛ de y'a mɛsi wari bɔ kana o cɛ ni kulo tɔgɔ fɔ ne e kɔrɔkɛ baara min kɛ baara ɲuman tɛ o ale man ka to cogoya si la walimuso ka a fɛ mɔgɔ ka mɛsi ta ka don kunna est ce que o ka ɲi wa o fana a ka ɲi an ka kɔrɔfɔ in bila
an ka kɔrɔfɔ in bila hɔn o t'a bɔ wa e jara min ka dɔgɔn dɛ a ka ɲi hɔn nin minɛ ka fara nin bɛɛ ne ta awɔ n t'a fɛ k'i ye i ni maa wɛrɛ ka so tuguni kɔ a ka ɲi kana di kɔrɔkɛ n ko a k'a fɔ a nɔfɛ mɔgɔw ɲɛna u k'i to yen ala problème foyi t'a la n'ala sɔrɔ ma sini n bɛ taa ka taa n sen ɲɛgɛn na don mɔgɔ ka muso i k'a ko balimaya sira ka taa don mɔgɔ n'a muso n'a hakili cɛ ne mun kosɛbɛ ni ne ma nin sɔrɔ ka di sisan ne nin bɔra mankanni min na sisan a bɛna a tɔ hakili tɔ ɲagami ka taa fan wɛrɛ fɛ n'i y'a ye a sera ka hakili sɔrɔ ka mɛsi ko kuma in fɔ ko dɔw b'a hakili la nka n'i ma kariya ka nin bɛɛ di ka ala minɛ a laban n mago bɛ sa a ka ɲi cɛ bebe cɛ i yɛrɛ cɛ i ja ka gɛlɛn dɛ ne bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ fɛn bɛɛ de k'a ye walayi o tuma na i kun ye mun fɔ ko lamɛri bɛ ka wari di tigɛ aw la awɔ n bɛ k'a tigɛ a la ni ye nin kala ye wala a b'a bolo sigi a kɔ bebe non i b'a kalama dɔ sera ka 2000 juru kun bɛ ne la togo sara n bɛ taa 1500 d'a ma fɛnɛ bɛ ka wari juru e kun tɛ se ka ne wele siɲɛ kelen yan e ye mun fɔ ne e ma fɔ ne ɲɛna k'a fɔ ko lamɛri wari di tigɛ aw la ne tɛ mɔgɔ tɛ wari di ne ma man tile ni jo ye ne tɛ nin dɔn e tɛ nin dɔn e tɛ nin dɔn cɛ bebe ne tɛ nin dɔn sa mun bɛ yen e tɛ nin dɔn ne dun ɲɛna bɛ nin den na dɛ o tuma na e bolo ne ye dugu jeliba de ye ne kan ka bɛɛ dɔn e kɔni bɛ nin kelen kɔni i bɛ fɔ i bɛ k'i ban ka fɔ ne ɲɛna e tɛ nin den dɔn a tiɲɛna i ye ta y'a da ye n ko n tɛ muso dɔ i b'a dɔn ko n b'a dɔn i bɛ nin dɔn a fɔ n ɲɛna n ka mɛn o tuma na mun don n'i y'a ye a tɛmɛna yan dɛ a bɛ ɲɔgɔn dɔn de e tɛ Batuma dɔn a bɛɛ tɛ nin dɔn o de cɛ ne ma se k'a lajɛ parce que a kɔ donna an na dɔrɔn an ni tile ka sina ka tɛmɛ an bɛ sigi u ka dali la e bɛ ka ne ɲininka ne b'a dɔn mun bɛ yen o ye bolo ne ni nin fana bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ nin tɛ nin cɛ i fana cɛ i ka kiliya ko barika ka bon dɛ o tɛ keleya sa sogo o tɛ keleya ye walayi o tɛ keleya ye n'i ɲininka ten dɔrɔn de n'i ɲininka ko la o to yen sa cɛ mɔgɔw siw bɛ ka se muso furu ni fɛnw ye cɛ i fana i ma ne ka kow ɲɛfɔ i y'i ka lamɛn ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna a ye mun fɔ ko ne ma se furu ye fɔlɔ k'e ma se furu ye e bɛ ko mun kɛ kɛnɛma est ce que a wolo kalama ale y'o dɔn wala bi ta ka di kan tigɛ cɛ bebe walayi a bɛ ka digi n sen na ale ka n'i sigi côté dɔ in cɛ e fana b'a dɔn cɛ an fasalen don sa fanga bɛrɛ t'anw na yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ taa so yɛrɛ ka taa min so kɛ ka taa so wa mun na sa ka na dɔrɔn ka taa ne bɔra ci de la ka se yan mun na e m'a fɔ sofɛrikɛ ɲɛna a k'i kɔnɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i tɛna o bɛ se ka kɛ ne bɛ se ka wari labɔ kɛnɛ kan k'o d'e ma ka sofɛrikɛ to yen o fana ye tiɲɛ dɛ surtout wari suɲɛnen cɛ o ko ma nɔgɔn dɛ i fana kana fɔ ko wari suɲɛnen ok problème t'a la i bɛ se ka taa so kan bɛ ayi dɛ bisous bisous Dina Chanel o waati e cɛ n denni cɛ nin denni nin bɛ ne fɛ k'a bɔ u ka wari suɲɛ ka di ne ma ne fana bɛ Mariam fɛ Mariam bɛ ka furu mɔgɔ wɛrɛ ma fo ka tɛ yen cɛ komi wari bɛ nin fɛ est ce que ne yɛrɛ tɛ n den ka sɔnni na an ka nin ba nɛgɛ nin ka furu ne ma n'o kɛra ne bɛ kɛ fɛn ye ne ba bɛ kɛ fɛn ba nɛgɛ nɛgɛ a ka mobili di yan i jɔ ka tapusata wele cɛ n'i bɔtɔ le misa ni ye n bɔtɔ le n b'a fɔ ka taa misiri la jara ne yɛrɛ mɔgɔ ne la jara i ye ko dɔ kɛ a ma ɲɛ dɛ jeliba fɔlɔ an ye n y'a mɛn k'i ye jatigimuso kɛ jara jara mɔgɔ fantalama muso de ye muso ye dɛ o ye tiɲɛ o tiɲɛ jara n'i ye ɲuman kelen ni mun sɔrɔ a minɛ ka ɲɛ dɛ e yɛrɛ filɛ nin ye i muso in bɛ cogo min na waritigi camanba de ɲɛ b'a la i muso in bɛ cogo min na maa caman bɛ k'a ɲini ka bila i pilasi la o tɛ k'a sɔrɔ ala ye e sɔn o la wa a tilala ka mun i kɔrɔ ka sabali kɔrɔ a y'i ka ko bɛɛ kun n'i tora k'o gɛn ayiwa n'a taara k'i to don min na ni maa y'a sɔrɔ k'a sara o y'a bannen dɛ i b'i nu minɛ ka se ko i ɲɛ minɛ ka se ko i ɲɛ dɛ e ka ne lamɛn ne m'a gwɛlɛ ne m'a gwɛ mɔgɔw sigi ka diɲɛlatigɛ bɛɛ ta ka don muso kelen na cogo min na ka muso in fa k'a nugu k'a kɛ fɛn bɛɛ ye n'a ko min b'o k'a ye min de kɛra o de ma bɛn ne ma gwɛlɛ n'i y'a bagabaga di ni ma ni bagabagali dabila a b'i yɛrɛ bagabaga ayisa e k'a faamu sa ne yɛrɛ b'a dɔn nin ko in taara kuncɛ cogo min na ne yɛrɛ b'a dɔn nka buni hadamadenya kɔni komi n dɔgɔkɛ nana ka bɔ dugu la o ye daɲuman don a kuma la a kɛra a fɔra a banna
wa ko wɛrɛ fana dora kɛra kɛrɛfɛ la o y'a kuma bɛɛ ban ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni kana sɔn ɲɔgɔn awɔ ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ malo dɛ jeliba ni ala cɛ ni ɲɔgɔn fila kelen sɔrɔ tuguni dugukolo kɔ kan ayiwa ne yɛrɛ b'a dɔn ne yɛrɛ muso min cogoya min na n ko a taalen goso ala ma tɛmɛ tile damadɔ kan a taara ala minɛ ka taa dakabana mesi jigin a kun k'ale kɔrɔkɛ terikɛ y'o bɔ se o mu dangadenya baara fasɔn ye n tɛ halaki baara ye kuwa n y'a bɔ a kun na k'a kuma tɛ nin awɔ n ka kuma tɛ nin i da to a nɔ la a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni ala a tɛ bɔ k'i jɔ bulonda la ni nasan don mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa nasa ka d'a ma i denkɛ yɛrɛ bɛ o bɛ se ka taa nasa o ye manlankolon nka jara ne ye fɛn ye bi tuguni wa jara ne ye fɛn ye jara nin ye malo dɛ o mun ye jara ne nana bɛnna k'a bɛ ka taa worobinɛtigi de ka wari di wa a bɛ ka taa mun kɛ wa n t'a dɔn nana lajɔlen don n y'a ɲininka k'a ni keli bɛnnen don kula a ko ko awɔ ne dun bɔtɔrɔ filɛ wɔlɔkɛ min fɛ wɔlɔkɛ min y'a ɲɛfɔ n ɲɛna ko cɛnin dɔ de binna a kan n t'a dɔn ko kara wa kara sigida la maa ɲɛnama yɛrɛ tɛ dɛ ne bɛ ɲininka e bɛ ka kɔrɔfɔ mun lakali e ye nin ɲɛdɔn cogo jumɛn kelen na sa e k'o fɔ ne ye o tuma ne ka ɲamakalaya don Et Shazam. Oui, chef. Là. Et Pétini. Oui. Et nous, n'a tenu à l'entendre. Karamɔgɔ bingangɛrɛ. Voilà. Et ko a fa ko k'a kun jago ye gindo wa. O le kɛ. Awɔ a wele ka na. Ko ne ko i b'a wele ka na. Ok.
Donnez la fini là. Hein? Era ga fini ni. Minna ere ni bi etala. I konomando yire tigi kuma sira. Mumi bla fini la. Ni yɛrɛ ka ko fini wala san. Kunu wula fɛ mɔgɔ kun bɛ fini la mun na e m'a d'a ma k'a ko. Awɔ ne y'a d'a ma ko ne kun jaabi la ne na dɔɔni ko ko wala. O t'i sigi n yɛrɛ b'a fɔ. Ayi a kɛ n ma ko. T'i sigi bani e ka t'i sigi. Ni a ko e nɔrɔ na. Awɔ. Chef, oui. Ok, d'accord. C'est ici. Petit ici. Ici. Et c'est là. Comment? Il y a la casse au Amani. Aha. Me yɔrɔ min na Amani. Mali dɛ. Non, ne tun t'a la, ne tun tɛ taa sɔrɔ a bɛ. Ne tun tɛ na sa. E kun na sa. Ne tun tɔrɔ e kun na sa. Ne jago ye, nin tɛ kaso de ko ye. I bilala yɔrɔ min na nin ye gadabi de ye o. Ni transféré la ka taa ni kaso kuma la. E m'a fɔ k'e kun satana dɔ yan wa? A dumuni yan. E kun bɛ ko y'i ɲɛ na, e kun bɛ fɛn y'i ɲɛ na ka dumuni di ne ye. Karamɔgɔ bɛ min f'i ye, i ye waleya min kɛ n ye, fo ka taa don min se, kana sɔn cogo si la ne ɲɔgɔn bɛ sɔn. I yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko kaso man di. C'est vrai kaso man di. Wa mɔgɔ si ka laɲini tɛ ka taa kaso la. C'est vrai n bɛ se k'a fɔ dɔw ka laɲini don. Parce que i yɛrɛ bɛ kojugu dɔn. Ka kojugu dɔn ka tila k'a kɛ i yɛrɛ b'a dɔn a kɛtɔ la kojugu don. Donc i ye kaso laɲini. N bɛ ka min f'i ye. Kaso man ɲi ni kaso man ɲi sini. Mais a ka ɲi kojugukɛlaw ma parce que a b'u bilasira. A bɛ sira dɔ yir'u la. Bref n bɛ fɛ ka min f'i ye. I kana sɔn cogo si la i ye waleya min kɛ i ka nin nɔ kɛ. Binkani tɛ ko cɛɲuman ye bi ko cɛɲuman tɛ sini. E yɛrɛ ka ko in ta ka da i ɲɛkɔrɔ dɔrɔn i bɛna denni min kan ye. Se t'a somɔgɔw ye fantanden don a bi pari kɛ a bɔra burusi kɔnɔ ka na. Ayi nana e ka t'i sigi. K'i ka t'i sigi ni n tilara n bɛ t'u da. Kelly, bita ini ya? Isi. Ne taara sugu min na. Ayi, isi. Ne y'a fɔ e ɲɛna n'aw mana baara bɛ baara la so in kɔnɔ a kana to ka nana bila la sa. Mɔgɔ min kɔnɔman don a bɛ jigin bi wa a bɛ jigin sini mɔgɔ tɛ kɛ ala ye k'a dɔn. Nana, ne yɛrɛ ye bila fini ko la. Ayi mɛ kunun e ye fini ko n'i y'a sɔrɔ e kun ye ninnu fara kan est ce que nana kun bɛ fini ko bi. Nana kunun ne m'a fɔ k'i ka na n'i ka fini nɔgɔ ye ne k'a fara kan. Ayi ko tun jalen de don o la n y'a kan walasa n kɔ ka lafiya. Tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ mɔgɔ dabali ban. Keli k'i bi ne ka fini ko. E bɛna a tɔ fɔ. E bɛ sɔn ne ka fini ko i ɲɛna. Mɔgɔ bɛ ko cogo dɔn. Jɔn sɛsi ɲɔgɔn ka sigi.
nana a jɛra an ka finiko ni aw ta tɛ kelen e y'a tɔ ko a tɔ ye n dɔrɔn dɛ a yɛrɛ banna o. nana nin dun nin jɛra yɔrɔ nin. Kili, ni Clara, ina na yanka. Ai Clara. Ai ni Clara, ni na kan ni da de. Na da ne ya su. Da su. Ai a tu ni Clara be mo. A tu. Qui l'a fait? Qui reposer sur moi? Maman fu. E a ti reposer chez Chine. Ni maman Clara a fumé la mitad. E ba bɛ kɛlɛ in na o ye fantanw ka kɛlɛ ye nin kɛlɛ e b'a bɔ de la e ma miiri o la e yɛrɛ ka ye o la a denmisɛnw a yɛrɛ fana mɔgɔ se mɔgɔ ma dɛ e ba ye batigi e min miiri o la se b'a ye a bɛ nin ɲɔgɔn baara la ka taa bin nin wale in kan e binnen filɛ nin kan sisan sigida bɛɛ k'a fɔ ko non a binna kan a ye kɔnɔ ta. Est-ce que vous pensez qu'on peut sortir du futur? Hein? Ni ma la fou. Avec mon soeur, ma foi. Il m'a vu le voilà. Oh, elle a fouillé là. Elle a yala trop. Comme il m'a dit dans le bouc. Ça, des missionnaires de mon chien, mon de billets. Avenir de billets quand là. Ou un cas avenir de la moitié aussi ça. Ni sisan tɛ nin kɛ tiga bɛ ne bila mɔgɔ i t'a fɔ k'i b'i ja f'i ka k'i goya i bɛ bana kuti ni fɛn minnu na bi i b'a de don c'est vrai i b'a sɛgɛn n'a ye wari ɲini mais est ce que n'a kun y'a k'e ta ɲɔgɔnna ye e kun bɛna wari sɔrɔ ye a ye manamana ko ta ka sa denmisɛnninw a y'aw ɲɛsin sɛbɛn sira ma sa a ye ko kuntan kɛ dabila nafa jumɛn bɛ nin na. A ka kana ka wɔn ka polisiw bɛ yan k'anw bɛ yan aw kɔntu de la an tɛ mɔgɔ si kɔntu la an bɛ yan k'aw bila sira ɲuman de kan k'aw ka fi taabolo ka sira ɲuman don aw kɔrɔ o de la n'an bɛ kojugu kɛ an bɛ na an b'aw ɲɛɲini o ɲɛɲini kun ye i kana segin a ɲɔgɔn kan bilen wa n bɛ min f'i ye kana segin a ɲɔgɔn kan bilen i tɛ dɔwɛrɛ ye ne den kɔnɔ ne n'i ba an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ min f'i ye i b'a fɔ ko nin sen ta k'i kun na sa ni ne y'i minɛ a ɲɔgɔn na wɛrɛ la tuguni. Ni ala y'i k'i ka se yan bingani tɛ dɛ ko hali ye dɔn nin dɔrɔn e ka se yan ne t'i bila yan i tɛ hali taa bila direct ni defere ka taa ɲɛ n t'a dɔn bɛ ka kuma ye i y'a faamuya ni min fɛ i y'a faamuya i bɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan yan e bɛ segin a kan wa i tɛ segin a kan bilen. Pas de souci. Et Akai, il libère la parole. Shazam! Shazam there! Oui, mon chef. Et bon. Petit a libéré là. Il va y avoir faire le bédama. Ah, ok. Il va là. Ok? Il n'y a pas de problème. Obligatoire. Kɛlɛma cogo di n bɛ ka fin dɛ. I bɛ ka fin sa mais i tagabolo quoi i tagabolo changera yɛrɛ yɛrɛ. Maman cogo di tan. N'a fɔra ko fɔlɔ la ne tuma nana ye baara la e bɛ fɛn dɔ ta ka na fara o kan k'o baara tɔ juguya nka bi e yɛrɛ de b'a dɛmɛ kunun fana n ye i jate minɛ i ye furanna bila a la ka yɔrɔ fɔ bi ta i ye fini bɔ o tɛ lɔ mun de b'i la hakilina jumɛn de nana i la pour que i ka se ka yɛlɛma nin cogoya la. Maman tiɲɛ na ne ye n sigi k'an miiri kuma caman tɛmɛnen kɔfɛ ne y'a ye ne bɛ ka mun kɛ a man ɲi
ne kun bɛ to ka sogo nana la kosɛbɛ buwa terikɛ tɔnɔ kulubali ne sera ale ma k'a ɲɛfɔ ale ale n bilasira caman a ko ne ma ne y'i wele k'i deli yɛrɛ dɛ jagoya tɛ dɛ i deli yɛrɛ de i ka deni ta i k'a don i sogo n'i bolo cɛ e k'a jateminɛ ni nin tun ye e balimamuso dɔ ye ko o de kɛra tantɔn dɔ ka taa kɔnɔ da o la tan a bɛ segin ka taa cogo di so kɔnɔ ni o kɔnɔ ye a bɛ segin ka taa cogo di so kɔnɔ ni o den ye han diɲɛ yɛrɛ ye jigi de ala y'an dan an ka don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ de ni e sɔnna ka ni nana ta bi i donna jigi kɔrɔ don wa den b'a kɔnɔ i donn'o jigi kɔrɔ hali n'a sɔrɔ i ta tɛ i donn'o a n'a den bɛɛ jigi kɔrɔ wa i y'i fa kuma bɔ i y'i ba kuma bɔ sinon nin tɛ se ka segin ka taa ta dɛ ko aw ka tɔgɔdiya sɔrɔ a la dɛ e fa tɛ tɔgɔdiya sɔrɔ a la i ba t'a sɔrɔ a la e yɛrɛ t'a sɔrɔ a la olu b'a sɔrɔ cogo di o ye e ka sɔn den na ka den don i sogo ni golo ni ɲɔgɔn cɛ ni ala ye ɲuman bɔ ɲuman na i ka den kun di i jamu ka da la a banna o dɔrɔn de don wa ne bɛ fɛn kelen min ɲini i fɛ bi o ye o de ye a kɔni ka di n ye n'i sɔnna k'i kɔfilɛ ka segin i kɔ ka sɔn den na a bɛ diya ne ye. tɔnɔ basi tɛ n'i ka kuma mɛn ni ala sɔnna ma n bɛ hakili to a la. o bɛ diya n ye. kulubali ye min fɔ a ma fosi tɛ yen ni tiɲɛ tɛ ɲɛnamaya yɛrɛ ye nin dɔrɔn de wa n'a sɔrɔ nin tun ye ne de tun bɛ nana pilasi la ne tun bɛ n yɛrɛ mais an fana an y'a ɲini k'i bilasira dɛ i ma tɛmɛ i fa ka sira fɛ i ma tɛmɛ ne yɛrɛ ka sira fɛ n'o tɛ an ye ɲɛnɛya ko caman kɛ dɛ i m'o si kan mais alhamdulilayi ne bɛ ala tanu n'a ma ɲɛ ko kulubali kɔni lasigi ka kuma i fɛ ka pan tiɲɛ yɛrɛ la n'i tagabolo yɛlɛma nana ko fan fɛ o diyara ne yɛrɛ. mama tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi denni a kanu bɛ ka don ne dusukun na. e ma fɔlɔ nin na o ne kun fɔlɔla nin na fɛn fɛn filɛ ne k'a sɔrɔ bi ne nin t'a sɔrɔ nka mɔgɔ ni ala mana min da e bɔgɔ la fana i tun mɔgɔ i tɛ taa k'o dan dɛ. aw hakili to den ninnu na waliden de don ni ala sɔnna a ma ni fɛn fɛn k'a la n b'o yafa ɲini a fɛ a ka yafa ma ala ni kira kama kojugu foyi t'a sɔrɔ kan filɛ. a barika ala ye. ni buwa nana i bɛ se k'a ɲɛfɔ a ye. komi a fa yɛrɛ tun b'a la k'a bɛna taa village la ne tun bɔra n t'a dɔn a taara wa a ma taa ne kɔni t'o dɔn nka a ka ci bila a ma a k'a f'a ɲɛna denni bɛ to yen a k'a ɲɛfɔ a fa ɲɛna. o kɔrɔ la k'i bɛna ta k'a kɛ furumuso ye. n'ala sɔnna. tiɲɛ la n den jaabi nin diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de ka tɛmɛ a diyara n ye halisa ala ka hakilina ɲuman di an ni e yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. Il a blagué, il a traité comme une équipe n'a pas eu une collecte. Il n'a pas délégué de faire. Aujourd'hui, d'ailleurs, il était 2 minutes. À quel âge? Comment? Ouais. Comment il a de là?
Ne labilala. I labilala? Cɛw sɔrɔ relation sɔrɔ la dɛ. Ne ba ni commissaire de bɛ ɲɔgɔn dɔn. Donc i bɛna taa ka ne to kɔ. Ça va aller. I fana bɛ fila tun yɔrɔ. Wa i b'a dɔn ne ka mɔgɔ si t'a kalama ko mɛ ni muso bɛ n bolo den bɛ n bolo sisan n bɛ fɛ ka i bila ci dɔ la kana kaso kɔnɔna la jateminɛ dɛ ni mun da yɛrɛ o to yen kuwa. Kalo ni e kumana ye. Walayi. N y'a faamu ci jumɛn bɛ yen. Ne ka famille yɛrɛ a bɛ Jikɔrɔni. Jikɔrɔni. Maa ɲini ni seko yɛrɛ min ye n ko hala i bɛ jateminɛ yɛrɛ kɛ a se kɛra min ye o ye kuwa. Cɛ n ka cɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko e ka dumuni de tun bɛ na e tun ka ne tɛ dumuni sɔrɔ a jateminɛ ni musokɔrɔba ma sɔrɔ n'i yɛrɛ bɛ se ka dumuni dɔ siri ka na n'a ye. Kɔrɔ mɛ hakili to la la sɔrɔ. Wala i ka arrange yɛrɛ de kuwa i ka arrange. Non ni ne yɛrɛ kɔni kuma kan mɛ hakili to la. Wala kana ni miiri bɔgɔli ni fɛn ninnu na n tɛ foyi la cɛ i y'a faamu. N y'a faamu wala. Ne yɛrɛ ko min la ni n y'a kulusi kɔnɔ warimisɛnnin dɔw kun na. Cɛ an y'o d'i ma n'i sera ka an bɛ dɔ di ma n'o ye. C'est que kɛmɛ wɔɔrɔ ɲɔgɔn. Non ayi a taara fo yen kaw. Miniti bɔra i tɛ na ka taa. N'a diyara n ye. Ala de b'i sara.